Merci beaucoup. Salam alaikum, la famille. Mali kono, Mali koka, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An nisɔndiyalen don, an sewalen don. Alhamdulilayi, n'an donna ko o ko la, o ko Ala bɛ o ɲɛnabɔ. N'an ye fɛn fɛn da an nin kan, walahi Ala bɛ an dɛmɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo, Saran Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Demba Fofana k'aw bɛɛ lajɛlen fo, Bakari, mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo. An yɛrɛ ka tɔn n'o ye la vérité kɛnɛ, tiɲɛ kɛnɛ, hɔrɔnya kɛnɛ, danbe kɛnɛ, a cɛ ani muso, denmisɛnnin mabakɔrɔ k'a bɛɛ tu fo sanfɛ fo duguma fo sanfɛ. Ala ka bi nɔgɔya, Ala ka bi diya, Ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, k'an sɔn b'a kɛ Ala ye, k'an sɔn minan fa, ka an sutura min tɛ saya ka sutura ye, fɔta ni kɛtaw Ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na. Ni Ala n'a kira sɔnna Mali bɛ jɔ diyagoya. An ka ɲɛmɔgɔw y'a faamuya fɛn min bɛ an nin kan. An ka ɲɛmɔgɔw y'a faamuya an ka laɲini ye fɛn min ye. Vraiment baara tacogo ka ɲi, volume ka ɲi. Jamana bɛ jɔ tan de, sentiment tɛ yen, mɔgɔ ko tɛ yen, foyi tɛ yen. N'i y'a kɛ ka ɲɛ salamu, n'i m'a kɛ ka ɲɛ i ku bɛ taa kaso la, paga tɛ bɔ a la. C'est comme ça le jamana jɔ. Sentiment zéro. K'an ka ɲɛmɔgɔw fo. Procureur vérificateur général k'a fo, an ka procureur, vérificateur général de cour suprême, an ka foli belebeleba b'i ye i ka cɛkisɛya la. Ka président Maliki Kulubali k'a fo ka waleɲuman dɔn a ka hɔrɔnya n'a ka kɛwale la. Maliki Kulubali an ka foli b'i ye, e de ko k'i tɛ nin ko in dabila fo zone bɛɛ ka taa kaso la, k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Maliki Kulubali an bɛ ɲɔgɔn bolo, mon président, on ensemble. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, Mamadu Kasonke, an ka juge fɛn fɛn bɛ yen, an ka kiiritigɛla fɛn fɛn bɛ yen, an ka procureur fɛn fɛn bɛ yen, ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N'i y'a mɛn ko jamana procureur don, n'i y'a mɛn ko jamana juge don, n'i y'a mɛn ko jamana sariya don, ka aw fo aw ka baara ɲuman n'a ka cɛsiri la. Aw ye jɛgɛba min minɛ, a ye zonba kule min minɛ, a ye zon, cela veut dire que zon bɛɛ lajɛlen ka kafiri, a ye min minɛ. Vraiment, moi je suis heureux, je suis content, et wa nisɔndiyalenba don. Parce que an ye kɛlɛ daminɛ don min na, an donkan kɛra o de ye. Faso zon u ka minɛ. Ni olu minɛna sisan, bɛɛ bɛ baara sɔrɔ, kɛnɛya bɛ sɔrɔ, lakana bɛ sɔrɔ, i y'a faamuya b'a la, kalan bɛ sɔrɔ. Parce que Mali jugu fɔlɔ zon ninnu don. Mali cibaga zon ninnu don. Olu ka jugu ka tɛmɛ Yada Gali kan, u ka jugu ka tɛmɛ Amadu Gufa kan, u ka jugu ka tɛmɛ hali Furahunɛ kan. Ni olu minɛna, jamana bɛ avancer. K'an ka juges fo, k'an ka procureur fo. Procureur général de cour suprême, i ka foli belebeleba bɛ yan. Ne ye o de fɔ dɛ. N'i y'a kɛ ka ɲɛ, an bɛ k'i fɛ. N'i m'a kɛ ka ɲɛ, an t'i dɔn, i t'an dɔn, on s'en fout. Mais n'i y'a kɛ ka ɲɛ, wallahi, an bɛ sori ye woli tɔgɔ la, sori ye. C'est comme ça le faso jɔ. Yan'an ka taa ɲɛfɛ, an ka tɔn la vérité kɛnɛ, cɛ ani muso, denmisɛnnin mabakɔrɔ, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an ko Maliba, cɛ ani muso, denmisɛnnin mabakɔrɔ, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ne yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ kɛnɛ kɔnɔ, Saran Jalo k'a fo, dan tɛ foli min na. Tanti Zanette Kɔnɛ depuis Amérique, tonton Omes, k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Tanti Maïmouna Kamara, an ka foli belebeleba b'i ye. A barika i ka ɲumanya n'i ka cɛsiri n'i ka, cela veut dire que fantan dɛmɛ la, k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Matu Jawara, an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na. Nasira Sako k'i fo, Fatou Zara, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ hakilina kelen na, k'a bɛɛ lajɛlen fo, k'a bɛɛ waleɲuman dɔn. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Surtout mɔgɔ minnu bɛ an ka vidéo ka aimer, ka commenter, ka partager, an bɛ ɲɔgɔn bolo. A bɛ to k'an ka vidéo partager parce que problème dɔ bɛ n ka compte la. A bɛ n ka vidéo partager, problème dɔ bɛ n ka compte la. N ka compte yɛrɛ minɛna pewu, n dɛsɛra k'a sɔrɔ hali bi. Voilà, n ye compte kura de créer, fanga t'o la quoi. A b'a partager, compte kura n y'o de créer, mais fanga t'o la. N'i y'a mɛn ko pasi, compte de b'i bolo. Parce que compte bɛ comme sipasema. O ye n ka sipasema de minɛ, so jɔlen don komi an tɛgɛ bɛ Ala bolo bin cogo t'an na. So jɔlen don, sipasema t'a kɔrɔ, so in bɛ Ala bolo, a ma se ka dugumala sɔrɔ. An bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. An nisɔndiyalen don, an sewalen don. Voilà. Yan'an ka taa ɲɛfɛ, n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi, a fɔ sabu ɲuman. N'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi, a fɔ sabu ɲuman.
Mali be, cela veut dire que zo bube minana bi. Ya famuya bala. Asimi be fanga la bi. Sogol be fanga la bi. Comment ça s'appelle? Ben de cerveau nous be sente kono bi. Grâce à Imam Duko, le sage, waraba, nerefa, mogoba ou ka mogoba, tinyatigi ou ka tinyatigi, dambetigi ou ka dambetigi, mogoba ou ka mogoba. Konyuma fen be ka ke Mali kono bi. Chesiri fen be. Grâce à Imam Duko le sage. N'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi a fɔ sabu ɲuman n'ale tun tɛ fanga jugu tɛ ta n'ale tun tɛ kafiriw t'a bila n'ale tun tɛ zonw t'a bila n'ale tun tɛ mɔgɔfagalaw t'a bila n'ale tun tɛ fadensagow t'a bila n'ale tun tɛ mali juguw t'a bila n'ale tun tɛ mali cibagaw t'a bila n'ale tun tɛ maliyɛndenw tɔɲɔbagaw t'a bila n'ale tun tɛ nin kafiriden ninnu tun bɛ an joli min fo ka don laban. Kanga karamɔgɔ fo Imam Duko le sage. N'i y'a mɛn ko bube minana bi grâce à Imam Duko. N'i y'a mɛn ko Asim bɛ fanga la bi grâce à Imam Duko. N'i y'a mɛn ko Sogel bɛ fanga la bi grâce à Imam Duko. Hali jugu sago k'aw jim grâce à Imam Duko. Cɛ tɛ se ka jama labɔ, muso tɛ se ka jama labɔ, Duko de bɛ se ka jama labɔ Mali kɔnɔ. Le sage, l'éclairé, mɔgɔbaw ka mɔgɔba. K'i fo depuis sigiyɔrɔ la ala k'i mɛn an kɔrɔ k'i to Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ siran ka tiɲɛni kɛ k'i to Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ siran ka fantanw tɔɲɔ ala k'i mɛn an kɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka labanko ɲuman d'i ma mon père n'o ye Imam Duko ye le sage l'éclairé an bɛ ɲɔgɔn bolo Duko ka cɛsiri kosɔn dɔ bɔra sonyɛni na Duko ka cɛsiri kosɔn kalan kɛra Duko ka cɛsiri kosɔn lakana bɛ ka taa sira ɲuman kan dɔɔni grâce à Imam Duko n'ale tun tɛ i bɛ ka taa bila an b'o foli belebeleba kɛ an fa ye n'a ma ala bila ala t'a bila n'a ma fantanw ka kɛlɛ bila fantanw t'a bila an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya mon père k'i fo k'i wali ɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ an sigikun ye mun ye bi ko min kɛra Mali kɔnɔ a bɛnna halaladen bɛɛ ma a bɛnna hɔrɔnden bɛɛ ma a bɛnna tiɲɛtigi bɛɛ ma a bɛnna danbetigi bɛɛ ma a bɛnna maliyɛnden fɛn tɔɲɔna Mali kɔnɔ a bɛnna bɛɛ lajɛlen ma fo taɲininaw fo hɔrɔnkolonw fo fasoden juguw bube minɛli min kɛra Mali kɔnɔ hali su minnu dalen bɛ lahara a bɛɛ ko alihamudulila nɛɛma bɛ ka jigin u kan bube minɛli min kɛra a jɛra bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ nisɔndiyara fo fasoden juguw an bɛ dugawu de kɛ olu ye ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an ko kitu min na ala ka nɔgɔya olu tɛ se ka ko dilan u tɛ fɛ mɔgɔw ka ko dilan barika tɛ olu la wa olu tɛ fɛ ka barikatigiw ye an bɛ dugawu k'u ye ala k'u dayɔrɔ sumaya anw kɔni taara a mɛnna ne y'a fɔ aw ye yan n ko rasa de ko bube ye man ɲi rasa de ko bube ye zon ye rasa de ko bube ye kafiri ye rasa de ko i bɛ ka man ɲi rasa de ko ninnu de faso ci ani bi cɛ anw ma sange dɛ e k'i miiri o yɔrɔ la aw ni rasa jɔn ye hɔrɔn ye i bɛ miiri o yɔrɔ dɔrɔn na rasa ko bubu man ɲi a ko bube man ɲi a ko i bɛ ka man ɲi a ko karimu man ɲi a ko i y'a faamuya b'a la fɛn tun bɛ mara in kɔnɔ k'a bɛɛ man ɲi ani bi cɛ anw b'o sira kelen kan o bɛ hɔrɔnya yira o bɛ danbe yira o bɛ halaladenya yira anw tɛ fɔnɔ ka tila ka nɛmu an tɛ bo kɛ ka tila k'an sigi ka dun ni malidenw bɔra ka marisi kɛ ni bube tun ye ji di an ma a ye faso nafolo min suɲɛ n'a tun y'a lasegin ni bube tun ye tiɲɛni dabila an tun bɛ se k'a dɛmɛ mais rasa y'a fɔ don min na ko bube man ɲi ani bi cɛ bube ma changer don o don ko nin ka fisa ni bi ye o bɛ dɛmɛ ka taa min la question est là o de la i bɛ différence ye anw ni rasa cɛ parce que kun jumɛn na anw bɛ sira kelen de kan ka taa i ka wari ko tɛ jɔyɔrɔ ko tɛ papaga an mago tɛ zon ka wari la o différence de bɛ anw ni rasa cɛ n'i y'a jate minɛ depuis kɛlɛ daminɛ don fo bi musoba minnu b'an kɔ cɛba minnu b'an kɔ hɔrɔnden minnu b'an kɔ mɔgɔ minnu bɛ tiɲɛ dɔn mɔgɔ minnu ta tɛ maliko ye anw ye rasa bila a bɛɛ tugura an kɔ a bɛɛ sɛdɛri mɔgɔw bɔra u ma kalan fɛn t'u kunkolo kɔnɔ o tɛ fɛn dɔn an balimamusow
n'i y'a mɛn ko du muso don n'i y'a mɛn ko dugu muso don n'i y'a mɛn ko jamana muso don n'i y'a mɛn ko y'a faamuya b'a la président muso don n'i y'a mɛn ko waliju muso don n'i y'a mɛn ko minisiri muso don ni musoba ninnu ko k'olu mago tɛ kalan na u mago bɛ dignité de la hɔrɔnya danbe ni kɛwale musoba minnu tugura anw kɔ o bɛ ka finiw ci an ma o bɛ ka wariw di an ma u bɛ ka telefoniw di an ma o bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen di an ma kun jumɛn na ko an bɛ sira min kan ko a ka ɲi ko ala ka sira don ko danbe sira don ko halaladenya sira don ko maɲɛnamaya sira don o musoba ninnu olu ma ça veut dire que olu ma hawuja jama nɔfɛ olu ma hawuja sanga nɔfɛ olu ma hawuja i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu nɛn ka bon da ka bon mɛ kɛwale zoro olu ma hawujaw fɛ o tugura anw fantanniw kɔ se tɛ anw ye dabali tɛ anw ye ka tugu anw kɔ k'an bɛ sira min kan ko ala ta don k'a bɛ laban nin de la wa tiɲɛ bɛ ka na dɔɔni dɔɔni tiɲɛ bɛ ka na dɔɔni dɔɔni anw ka kɛlɛ bɛɛ de ye mɔgɔ minnu y'a tiɲɛ u ka taa kaso la anw ka kɛlɛ bɛɛ de ye k'a daminɛ IBK Bube Mayiga Karimu Keyita mɔgɔ fɛn fɛn y'a tiɲɛ Bubu Ciga a bɛɛ ka taa kaso la o de ye an ka laɲini o sira ma bila alihamudulila a tiɲɛ bɛ ka na Bube minɛna min yɛrɛ ye zon bɛɛ lajɛlen ka bandisɛfu ye o sira kaso la sɔgɔmada in na daraka taara d'a ma ani an bɛ waati min na komi bi ɲangi bɛ ka te pereme wuli ka d'a ma ɲangi bɛ ka te pereme wuli ka di Bube ma a bɛ ka bo kɛ palan fana kɔnɔ c'est ça haute cour de la justice u ka ci ka bɔ yen haute cour de la justice u ka ci ka bɔ yen gɛribu ani milliardaire tigi ani minisiri ni min ye tiɲɛni kɛ a bɛɛ minɛ cogo ka kɛ kelen ye haute cour de la justice ka ci ka bɔ yen sariya nɔgɔlenba don sariya min don ɲuguntanfɛn don ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ misali de ɲɛmɔgɔ man ka sonyɛni kɛ ni ɲɛmɔgɔ ye sonyɛni kɛ hali gɛribu fana minɛ cogo kan ka ɲɛ ka tɛmɛ ɲɛmɔgɔ kan c'est comme ça mais olu taara loi dɔ sigi haute cour de la justice o la ni ko bɛ minisiri non haute cour de la a sigikun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka zonw lakana kuma bɛɛ fili kɔrɔ a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ka zonw dɛmɛ parce que haute cour de la justice n'i ko ko k'i bɛ t'o sira fɛ zon ninnu bɛ san 5 kɛ o tɛ minɛ o bɛ san 10 kɛ o tɛ minɛ président de haute cour de la justice sigi ale de b'a ka ministres kiiritigɛlaw choisi k'o bila yen i y'a faamuya b'a la majorité b'ale de bolo assemblée kɔnɔ député bɛɛ ye ale de ta ye cela veut dire que kalabanci haute cour de la justice c'est même pas la peine ka galon ka bɔ yen a kɔgɔ k'a bɛɛ démoulé ka bɔ yen k'a bɛɛ ci ka bɔ yen a sariya k'a bila baji kɔnɔ bawoyo ka taa n'a ye fo lahara sariya kolondenba wotoro pusela o minɛ cogo kan ka ɲa ka tɛmɛ minisiri ka wotoro pusela parce que ale tɛ foyi ye ni fantan tɛ a n'ale ye 200 suɲa o ka o minɛ ka bɛrɛ bɛrɛ n'a ye moto suɲa k'a minɛ ka bɛrɛ bɛrɛ parce que ale ma koba tiɲɛ a ma wariba suɲa mais min ye miliyari suɲa n'o bɛ minɛ o ju kan ka ci de k'a minɛ k'a ku tigɛ k'a minɛ ka duloki bɔ a la ka kulusi bɔ a la k'a ku lamaga devant le peuple parce que ɲɛmɔgɔ dɔ a fɔra ye i nana baara min na sonyɛni i man ka sonyɛni kɛ i bɛ baara min na i kan ka kɛ misali de i bɛ baara min na cela veut dire que i kan ka kunkɔrɔta de lase jamana ma ni e kɛra zon ye o ye jamana talen juwoyo fɛ haute cour de la justice k'a ci ka bɔ yen on s'en fout de cette loi malidenw m'a sigi malidenw t'a fɛ bi mais procureur hɔrɔnw bɛ yen juge ɲɛnamaw bɛ yen ministre de la justice Maliki Kulubali Danbetigi tellement que silamɛ don a bɛ sali fo k'a ten fin walahi i t'a dɔn ko nin cɛ in ye mɔgɔba ye fo i n'a ka kuma Maliki ye mɔgɔba ye dɛ Maliki ye silamɛ Maliki bɛ miiri Maliki bɛ ala dɔn Maliki bɛ samɛ Maliki Kulubali ancien ministre de la justice ni n'a kumana i ɲaji bɛ bɔ nin cɛ in ye mɔgɔba ye dɛ wa a t'a yɛrɛ fisa jɔn si ma walahi Maliki i b'a wele a b'a ta ala ka mɔgɔba Maliki Kulubali nana sɔrɔ Bube ka dossier Banjugu Jawara y'a kuru k'a bila yen Cour suprême y'a kuru k'a bila yen parce que olu tun tɛ Maliko la olu tun tɛ kiiritigɛlaw ye olu tun ye i y'a faamuya b'a la IBK n'a den n'a musow ani zonw cela veut dire que olu dɛmɛbagaw de ye Maliki nana ko nin ko tɛ se ka bila tan
Maliki Koulibaly k'i fo k'i waleɲuman dɔn kiiritigɛlaw ka kiiritigɛla i y'a faamuya b'a la hɔrɔndenw ka hɔrɔnden danbetigiw ka danbetigi ala n ko bilahi maliyɛn t'a ka maa ɲɛnama dɔn fo n'a tilara la nin cɛ in filɛ Maliki Koulibaly tellement que a ko ka di ne ye bilahi ne bɛ ça veut dire que Maliki Koulibaly ka tɔn ne b'a kɔnɔ bilahi Maliki Koulibaly a ka tɔn ne b'a kɔnɔ race balayira di l'homme tranquille n b'a kɔnɔ mun kosɔn cɛsiri ni hɔrɔnya ni danbe min b'a la Maliki Koulibaly an bɛ ɲɔgɔn bolo ka procureur bɛɛ fo ka daminɛ Mise Touré bɛɛ k'i ta kɛ k'a fo ka waleɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la procureur vérificateur des généraux de cour suprême n'o ye Timbo k'i fo k'i waleɲuman dɔn baara tacogo ka ɲi Mali jugu fɔlɔfɔlɔ Bubey a jugu filanan IBK a jugu sabanan Karim Keita a jugu naaninan Bubu Sise i y'a faamuya b'a la ni nin kafiri ninnu minɛna sa san bɛ na Mali kɔnɔ hɛrɛ bɛ na baara bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fara o bɛ dabila ɲɔgɔn burujɔ o bɛ dabila ça veut dire que ala yɛrɛ bɛ hɛrɛ suru Mali kan parce que nin tɛra juguden ninnu k'u to Mali kɔnɔ an bɛ fara de ka taa n'u ma taa wari di alimami lankolon dɔ ma i n'a komi Soya Bayaya u bɛ muso bila olu la k'u bagabaga k'u julankolon foto sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka jamana kɔnɔdenw kun kari ɲɔgɔn na mais ni ninnu bɛɛ taara kaso la sa Mali bɛ diya k'an ka président fo n'o ye Assimi Goïta là je valide total je valide mais o kɔrɔ tɛ ko n'a ye erreur kɛ an t'aw gosi dɛ Assimi Goïta je valide anw ka laɲini ye nin dɔrɔn de a ko ko bandaw dɛsɛra ka zo minɛ a ko bandaw tɛ ka baara kɛ a ye misaliya yira Assimi Goïta mais kɛwale de ne y'a fɔ yen ko bonya ye kɛwale de bonya kɛwale do bonya tɛ da ye bonya ye kɛwale de Assimi Goïta ye kɛwale dɔ yira an b'i kɔ fo saya ni sera ka ninnu bɛɛ minɛ élection tɛ kɛ Mali kɔnɔ paga tɛ kɛ Mali kɔnɔ parce que i ye anw furakɛ ça veut dire que i ye kɔngɔ bɔ anw na anw ka laɲini fɛn fɛn y'a kɛ Assimi Goïta ni sera ka ninnu minɛ élection tɛ yen i bɛ taa comme Paul Kagame taara cogo min na i bɛ taa comme Poutine taara cogo min na i bɛ taa comme ala ka hinɛ Tchad président na Assimi Goïta peuple b'i kɔ fanga b'o olu de la barika bɛ olu de la olu de bɛ se ka président sigi olu de bɛ se ka président bɔ yen i y'a faamuya b'a la c'est le peuple souverain qui décide to olu ka côté la o don an fa bɔra Asrafu Sarafa Ɲɔrɔnbu ye ka ɲɔrɔn bɛɛ kɛ jama ye ko a bɛ Assimi soutenir en 100% Ɲɔrɔnbu ye ko a bɛ Assimi kɔ fo lahara ko ni ye Assimi Goïta ye ko ça veut dire que a bɛ hakili lajigin mɔgɔbaw la Assimi Goïta Ɲɔrɔnbu ye Ɲɔrɔnbu ye a ye ɲɔrɔnka bɛɛ labɔ ka iri bɛɛ minɛ ka kari kɔnɔna bɛɛ minɛ Assimi Goïta k'o b'i kɔ dɛ e bɛ dɛsɛ ka mun kɛ Mali kɔnɔ mun bɛ e sɔrɔ Mali kɔnɔ Buye b'i kɔ Diko b'i kɔ Haidara b'i kɔ vidéokɛla halaladen bɛɛ b'i kɔ Assimi Goïta foyi t'i sɔrɔ Mali kɔnɔ zone ninnu minɛ walahi bilahi maliyɛnw ka laɲini min n'i y'a kɛ walahi yani ça veut dire que yani mɔgɔ ka se e ma o bɛ tagama malidenw de kan fɔlɔ Assimi Goïta kan'i kɔfilɛ maliden bɛɛ b'i fɛ parce que i ye cogo a bɛ tiɲɛ yira i ye cogo a bɛ hɔrɔnya yira i ye cogo a bɛ danbe yira i ye cogo ka ɲi Assimi hali i muso ye cogo a bɛ hɔrɔnya yira kabila kɔnɔ Assimi Goïta n'i y'a muso i b'a dɔn k'a éduquera i b'a dɔn ka ça veut dire k'a bɛ cɛ ɲɛnama bolo non Assimi tout va bien i côté bɛɛ ka ɲi an b'i kɔ fo saya kana siran i ye zonba fɔlɔ minɛ min yɛrɛ ye tiɲɛnikɛla ye depuis ala ka Mali da depuis le temps de Musa mɔgɔ min ye tiɲɛnikɛla ye kafiri ala jugu maafiri o ye IBK de tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen i y'a faamuya b'a la sonyani fɛn fɛn bɛ yen jugu sagoya fɛn fɛn bɛ yen IBK de nɔ y'a bɛɛ ye n bɛ n'a fɔ i ye sa i b'a faamuya dɔw bɛ n'a fɔ a bɔra fanga la i bɛ mun fɔ a ma cɛ in ye kafiri de ye dɛ nin cɛkɔrɔba lagalagatɔ maninkadenw bɛɛ lajɛlen ka saraka jugu sago Mali ci la jamana ci la n bɛ n'a fɔ i ye sa i b'a faamuya
IBK ye san wolonwula de san wɔɔrɔ de kɛ ministériya la premier ministre de Alpha Oumar Konaré. Alpha Oumar Konaré en tant que le chef de gouvernement mun dilanna Alpha Oumar Konaré ka temps kɔnɔ ka Mali marifa Mali kɛlɛkɛ mina k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jeni nin cɛkɔrɔba in de tun bɛ yen Ibrahim Boubacar Keïta tiɲɛnikɛla don dɛ dɔw b'a fɔ anhan mais ni ɲɔgɔn mɔgɔ jugu tɛ Mali kɔnɔ ni ɲɔgɔn si jugu tɛ Mali kɔnɔ a kan ka minɛ de k'a juger wa a bɛ kɛ dɛ anw bɛ yan o de kama porokɛrɛnin y'a fɔ dɛ ko Mali video kɛlaw surtout minnu bɛ Faransi k'o bɛ tiɲɛ kan dɛ ko n'u ma zo minɛ ko video kɛla ninnu ko sigilen don ka bɛɛ kɔlɔsi dɛ video kɛla hɔrɔnw porokɛrɛnin y'a fɔ o don le procureur général des cours suprêmes ko n'u ma baara kɛ ten ko maliyɛndenw t'a faamu o kɔrɔ b'a yira an bɛ sira min kan ka ɲi a ye IBK minɛ ka kɛra kɔnɔ kojugu kunyanfan IBK don kojugu kunyanfan IBK don depuis le temps de cɛ in tɔgɔ Alpha Oumar Konaré 7 ans de premier ministre a ye Alpha Oumar Konaré k'a ka fanga bɛɛ tiɲɛ ka mangoya ça veut dire que an ka sɔrɔsiw tun kan ka kɛlɛ kɛ cogo cogo k'u bali a bɛɛ la k'an ka marifaw jeni ko Mali mago tɛ kɛlɛ la donna ta mɔgɔw bɛ ka miiri ko Alpha don Alpha tɛ dɛ nin cɛ jugu sago in de tun bɛ fanga la ye le président le plus nul incompétent malhonnête indigne IBK de tun bɛ fanga la e wa kojugu kunyanfan tɛ tɛmɛ a kan a ɲɔgɔn ka firima wolo jamana kɔnɔ a komi Bube in minɛna a IBK kan ka minɛ n bɛna yira aw la sisan ko n'ale ma hinɛ ko n'ale ma miiri silamɛya la ko mɔgɔ caman bɛ boli de ko jamana dossier b'a bolo procureur général de cour suprême a ye zonkuntigi lamɛn dɛ mɔgɔ mun ye zon fabriqué Mali kɔnɔ ka Mali bɛɛ kɛ bingalikɛla ye k'an ka ministre kɛ zon ye c'est Ibrahim Boubacar Keïta aw kana to yen de anw ka kɛlɛ ye nin de IBK ka taa kaso la Bubu ka taa kaso la Bube bɛ kaso la Moussa Diawara bɛ kaso la général Salifou Traoré le ancien ministre de sécurité général Salifou Traoré mɔgɔ jugu don a fɛn fɛn tun bɛ fanga la IBK ko k'a bɛɛ kɛra a kɔnɔ walahi ni o kɛra Mali bɛ tɛmɛ Faransi la sisan Mali bɛ tɛmɛ Dubaï la sisan Mali bɛ tɛmɛ Rwanda la sisan parce que wari bɛ Mali kɔnɔ Mali budget ka caya a bɛ se ka baara di bɛɛ ma mais nin kafiriden ninnu ka anw faga k'an bila ka taa tunga la a bɛɛ bi bo kɛ palan kɔnɔ Bube filɛ nin ye bi mɔgɔ min taara Bube bo cɛ ka taa a ye boba min kɛ palan kɔnɔ mɔgɔ min taara cɛ o tigi ye ne wele bi k'a bo kasa ka wo de a ye boba kɛ palan kɔnɔ ye aw bɛɛ b'u bo kɛ palan kɔnɔ Bube ye daraka dun kasobonba la bi ko Rasta Diato ko ministre don k'a man ka minɛ nin cogo la a man ka taa kasobonba la e masa mɔgɔ minnu bɛ kasobonba la n ko hadamadenw don Bube ministre yɛrɛ de kan ka don kasobonba la a fɔra olu ye k'u kana sonyɛni kɛ olu b'a dɔn ko bɛɛ nafolo don u b'a dɔn ko anw ka sariya sunba kɔnɔ constitution kɔnɔ n'i ye jamana nafolo sunya ka tɛmɛ 50,000 kan i kan ka san 20 de kɛ kaso la 50,000 dɛ a ye taa lajɛ article 64 a b'a kɔnɔ article 64 jamana nafolo bɛɛ nafolo n'i y'a sunya ka tɛmɛ 50,000 kan 20 ans de prison 50,000 ministre député i y'a faamuya b'a la mairie i y'a faamuya b'a la président a b'anw ka constitution kɔnɔ jamana constitution kɔnɔ o bɛ nin dɔn mais pourquoi o bɛ sonyɛni kɛ n'i ye par exemple sa ministre n'i ye baara ɲuman kɛ hali n'i sara t'i bɔ n'i nɛgɛ ka bon n'i ye jamana kɔnɔdenw sago kɛ commerçant baw bɛ yen i y'a faamuya b'a la waritigiw bɛ yen milliardaire tigiw bɛ yen n'u y'a ye ko jamana dɔ den bɛ ka baara kɛ sɔbɛ kan sɔbɛtigi don danbetigi don halaladen don commerçant baw bɛ yen u bɛ se ka miliyari bɔ k'a d'i ma ni so ka di u bɛ so jɔ k'a d'i ma mais baara ɲuman de b'o lase mɔgɔ ma i n'a fɔ tanti Mayimuna ka $1,000 tanti Mayimuna $1,000 k'o don fini la ka cɛra bala yɛrɛ a ma an ma deli ka ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn dɔn foyi a ye n kanu mun na ko n bɛ sira min kan ko a ka ɲi tanti Mayimuna tonton Omes iPhone 12 1 500 €, 1 million tonton Omes k'a ci ne ma an kɔrɔmuso gardi Lyon dutɛrɛn 2 a tɛ n dɔn foyi cɛ a ye baara ɲuman kɛ sa mɔgɔ bɛ kɛ aw fɛ a ye kɛ hɔrɔn ye a ye kɛ kankelentigi ye mɔgɔw bɛ sɔn
nin de ye mɔgɔninfinw jɛ olu bɛ pressé de olu bɛ kɔrɔtɔ de fo ka taa kɛbali kɛ fo ka taa u la parce que n'i ye sonyani kɛ a kɔ ye malo de n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ a kɔ ye malo de n'i ye mɔgɔw faga a kɔ ye lebu de i tilen o de bɛ laban an ka zonkuntigi k'a mɛn monsieur le procureur vérificateur général de cour suprême zon ka ɲɛmɔgɔ n bɛna kumakan k'a la sa document ninnu bɛɛ b'a bolo cɛnni fɛn fɛn kɛra mali kɔnɔ a b'a bɛɛ dɔn kojugu kunyanfan Ibrahim Boubacar Keïta kojugu kunyanfan écoutez le président le plus lâche dun ka fa sabatira masakɛ bɛɛ tile la fo IBK a y'a lamɛn dɛ wallahi o gɛnɛ bɛ n na maa o maa y'a dan na i ma ye i ma mɛn i ma ɲɛ la i b'a dɔn n t'a kɛ fana i b'a dɔn e b'i yɛrɛ fana dɔn i b'a dɔn fana ko n b'i dɔn jamana kaye bɛ n bolo bi o n'i ma miiri silamɛya ka maaw sutura a caman bɛ boli dɛ caman bɛ boli u ka sabali. Regarde le con le plus lâche indigne malhonnête lagalagatɔ dajibɔ fɛna bɔnɔ jugu sago fɛmayɛlɛma ko n'i ma miiri silamɛya la k'a firi silamɛya ko ko ka zon sutura i ma ye ni tellement que o ye silamɛya duloki ta ashhadu an la ilaha illallah wa subhanallahi wa qilima ala kota kira kota o danga de bɛ ka bi u kan e ɲɛ t'u halaki cogo la e ɲɛ t'u halaki cogo la ka ala tɔgɔ ta ka silamɛya ta ko n'i ma miiri silamɛya la ko jamana kaye bɛ e bolo silamɛya y'a fɔ ko ka zon sutura jugu sago mais ko hali kuma hali ka réfléchir o tɛ se hali ka miiri silamɛ tɛ kojugukɛla dɛmɛ silamɛ tɛ malangolon dɛmɛ silamɛ tɛ zon sutura cela veut dire que silamɛ tɛ kɛ kafiri fɛ ko n'i ma miiri silamɛya la cela veut dire qu'ale ye silamɛ de fɛn dɔnbali le président le plus indigne malhonnête a tɛ ko kalama a tɛ ko dɔn lagalagatɔba k'o ta ka jamana kunturu di o ma jamana kunturu 20 millions d'habitants a filɛ nin k'an ka jamana kɛ tonbo ye Asimi kana dan ka baara kɛ dɛ hali ni Asimi ye san 20 kɛ baara la IBK ye tɔɲɔ min lase Mali ma bilayi san 100 de retard san 100 Mali tɛ bɔ a gɛlɛya kɔnɔ vérificateur général monsieur le procureur i y'a faamuya b'a la a ye cɛkɔrɔba minɛ dɛ a ye cɛkɔrɔba minɛ k'aw bila dogodogonin na a ye cɛkɔrɔba minɛ ka taa fara Bube kan ni ɲɔgɔn tiɲɛnikɛla tɛ yen kojugu kunyanfan nin don ko jamana kaye b'a bolo ani jamana kaye b'a bolo a kan ka wele k'a ɲininka ni jamana kaye b'a bolo hɔrɔnya kɛnɛ ka danbe kɛnɛ kan a kan ka wele k'a ɲininka maa tɛ to Mali kɔnɔ tuguni o de la ni ninnu bɛɛ minɛna sisan walahi ni Asimi y'a bila 2023 parce que ɲɔgɔn bu ye ko san 2 don an ka karamɔgɔkɛ comment ça s'appelle Asrafu Sarafa anw t'a fɔ an dabara la ten de ko an fa tɛ ni Asrafu Sarafa ko min hali n'a ma bɛn anw ma anw tɛ kuma wa y'a faamuya b'a la hali n'a ma bɛn anw ma anw b'a défend Asrafu Sarafa mais ka t'i sigi Buye ka salon kɔnɔ ka photo ta n'a ye n fa don dɛ n mɔkɛ don dɛ Buye ko san 2 ka fara sɔrɔdasiw ka mandat kan ko san 2 ka fara kan ko kalo 9 tɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ dangadenw o ma Buye dɛmɛ o yɔrɔ la dɛ o ma Buye ka o kumakan passé radio la c'est là que tu vois hɔrɔnya banna pewu mɔgɔ minnu bɛ CDR kɔnɔ ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya Mali ye sira ɲuman ta rasa semaya la Mali bɛ ka avancer rasa damaya la rasa laban kɛra zonw dɛmɛbaga de ni ne ye mɔgɔw ye ko bɛ rasa dɛmɛ ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a tɛ se ka Mali ko kɛ tuguni ne de y'a f'u ye a tɛ se ka faso jɔ kan bɔ a da kɔnɔ tuguni Bube minɛli jara bɛɛ lajɛlen ye rasa ko Bube minɛ cogo man ɲa kuma t'o kan dɛ n bɛ se o yɔrɔ ma la famille rasa tɛ se ka Mali jɔ bila su tɛ se ka foyi dilan rasa kɛra su de ye su n'i sara i bolo tɛ se ka démarche kɛ i kunkolo tɛ se ka démarche kɛ i sen tɛ se ka démarche kɛ hali i tɛ se k'i yuguba n'i sara o y'i salen de ye rasa sara a mɛnna Buye ye kɛlɛ kɛ ko sɔrɔdasiw minnu bɛ fanga la ko hɔrɔn don rasa ko k'a fa de ye Buye ye mais o kumakan ninnu tɛ passer renouveau la olu dossier petit dossier masa ni ne ye mɔgɔw ye k'o tɛ ka kunu
ko tɛ ka arasa faamuya an bɛ dugawu de kɛ ala tɛ se ka hakili di bɛɛ ma mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ olu a bɛ fɔ olu de ma ko adamaden bagan a mɔgɔ sugu bɛ yen mafari b'u la kunkolo b'u la sen b'u la bolo b'u la fɛn bɛɛ lajɛlen b'u la mɛ bagan hakili de b'u la olu tɛ yeli kɛ o tɛ mɛnni kɛ a mɔgɔw bɛ yen olu de bɛ arasa kɔ bi maa ɲɛnama t'a kɔ maa fɛ a bɛɛ tɛ dɛ mɔgɔ 3 bɛ yen n ka bonya b'olu kan 3 personnes n bɛ segin k'a fɔ u kana taa fɔ ko n taara jɛkulu bɛɛ dɔgɔya mɔgɔ 3 bɛ yen ne yɛrɛ n'u jɛra hɔrɔnw don o bɛ maloya grand frère Ali Sako mise Keita taximani Keita c'est des taxi présents hɔrɔnw don Biagi Sako n terikɛ don mɔgɔba don sinon a tɔ bɛɛ fo gɔtɔ a tɔ bɛɛ jugu sago ras bala ira du l'homme tranquille depuis Paris buye koko ka san 2 fara ko arasa mo kuma kan jouer a sirafu sirafa parce que voilà ne y'a fɔ n ka tɛ ka maliko kɛ tuguni a se ka mali jɔ a tɛ se ka kuma maliko kan a bɛ wallahi dɔ b'i ɲɛ fiɲɛ ko y'i nu ye arasa ko in na anw tun bɛ arasa kɔ ne ba ti fo saya hali bi a ka mɔgɔ dɔw o fɛn ci ma hali bi a ka wulu dɔw y'a ci ma ko ni bɔra ba ci kɔ n tɛ n fa den ye n tɛ n ba den ye ka don aljinɛ kɔnɔ ko ka tila ka taa don ko ka cela veut dire que arasa ye anw ladon aljinɛ kɔnɔ ko an ka bɔ tuguni ko an ka taa don jahanama kɔnɔ non mais i kelen de bɛ taa mon petit aljinɛ kɔnɔ muso 1000 ni kɔ bɛ yen miliyari bɛ yen i b'i miiri dɔrɔn i bɛ palais la ni miiri la ko palais de ka di n ye kuluba ka di n ye i bɛ kuluba ni miiri hɔrɔnmuso a bɛɛ jɛlen don a bɛɛ nugɔla ka ja a bɛɛ cɛ ka ɲi ni donna aljinɛ kɔnɔ n'i miiri dɔrɔn i b'a sɔrɔ muso 100 sigilen b'i kɛrɛfɛ a bɛɛ dafalen arasa anw ka don aljinɛ kɔnɔ ko an ka bɔ tuguni dangadenya la ko ka taa jahanama kɔnɔ n bɛ taa min ko parce que ko n ko ni n bɔra kɔ n tɛ n fa den ye n tɛ n ba den ye non ma faamu tiɲɛ de bɛ ta ka nkalon bila faso de bɛ ta ka mɔgɔninfin kuturu kelen fɛnma yɛlɛma kelen k'o bila ka faso ta ne ye kuma min fɔ c'est rien ni tun tugura kɔ nkalon kan o de man ɲi hali ala yɛrɛ tɛ kɛ ne fɛ i ma ala bɛ ka lebu don o don bube minɛna bɛɛ nisɔndiya arasa ko non k'a minɛ cogo man ɲa ko haute cour de la justice o kan ka taa nin fɛ assemblée bɛ yen assemblée tɛ yen a donna ta bɔra ta on s'en fout a mana minɛ cogo o cogo a bɛ bɛn halala den bɛɛ ma buye kumana dɛ buye ye mɔgɔw labɔ rasa tiri sigi buye fɛ don min na k'a fa don rasa tiri sigi don min na buye fɛ ko ni buye y'a bila ko la k'a b'o kɛ buye ko san 2 ka di sɔrɔsiw ma a ma kuma o la buye ye jama labɔ k'a bɛ sɔrɔsiw soutenir rasa m'a fɔ abada k'a bɛ sɔrɔsiw soutenir parce que bubu y'a san bube y'a san ibeka y'a san karim keta y'a san o wari faralen ɲɔgɔn kan a b'a dɔn n'a ko k'a bɛ kobaw kɛ mali kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ i ye nin wari bɔ min a taara société de transport a taara o créer Sénégal a yɛrɛ ka mɔgɔ de y'a fɔ de ko société de transport b'a bolo ne m'a fɔ a ka nafigiden min bɛ yan o de da baara tilara la o de da y'a bila i b'a dɔn mɔgɔninfin n'i bɛ kojugu kan don dɔ la tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan wari minnu dira ma Sénégal i laban bɛ t'i sigi Sénégal sinon i ku bɛ taa kaso la hali a tɛ mɛn taa Sénégal o da ka di la dɛ e tɛ wuli ni fantansi ye tuguni e tɛ foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ parce que ala ye e labila ka tɛmɛ maliden bɛɛ kan ala banna e la ka tɛmɛ maliden bɛɛ kan ma se e ma fɔlɔ n bɛ na yanni n ka wala n bɛ na fɔlɔ an ka jugusago in ka parcours ban fɔlɔ a ye jugusago lamɛn wallahi o hinɛ bɛ n na maa o maa y'a dan na i ma ye i ma mɛn i ma ɲɛ la i b'a dɔn n t'a kɛ fana i b'a dɔn e b'i yɛrɛ fana dɔn i b'a dɔn fana ko n b'i dɔn jamana kaye bɛ n bolo bi o n'i ma miiri silamɛya ka maaw sutura a caman bɛ boli dɛ caman bɛ boli ala bɛ ninnu malo de don o don ala bɛ ninnu ta tiɲɛ ala ye bana dɔ bila na nin tɛ furakɛ fo ka diɲɛ wuli masin de b'a kɛrɛ kɔnɔ masin n'i y'a masin sama ka bɔ a kɛrɛ kɔnɔ a bɛ sa i ma ye a ye faso miliyari suɲɛ mɛ a bɛ bana jugu bolo hadamaden ka kɛ sabalibaga ye hadamaden ka miiri k'a fɔ diɲɛ bɛ ban n'i ye miliyari sɔrɔ i laban ye saya de hali ni jamana kunturu n'u y'a kuru k'a digi i kɔnɔ i laban ye saya de ye hadamaden ka miiri saya la dɔrɔn
adamaden ka miiri sa ani fɛn dɔnbali in filɛ kojugu kunyanfa mali cibaga lagalagatɔ fɛnna bɔnɔ fɛnma yɛlɛma nin kan ka taa kaso la de ni nin ma taa kaso la n ye n kali ala la n'an ye kɛlɛ n'an ye nin tɔgɔ fɔli dabila ala kana hɛrɛ jigin an kan nin de ye kojugu kunyanfa ye k'a tiɲɛ musa tile la k'a tiɲɛ atete tile la a yɛrɛ tile fana kana a yɛrɛ bolo k'o k'a kala ye a yɛrɛ bolo k'o k'a kala ye k'a yɛrɛ faga ka su dɔ ni kojugu kunyanfa ni ɲɔgɔn kafiri ma wolo mali kɔnɔ ko n'ale ma miiri silamɛya la masa silamɛya ko ko ka jamana kɔnɔdenw janfa silamɛya ko ko mɔgɔ minnu ye bɛɛ jɛ nafolo suɲɛ ko k'olu sutura wa ko jamana kayi bɛ n bolo ni ma miiri silamɛya la kafiri ka t'i jɔ a malo kɛnɛ kan ka tila tellement que ala tɛ ninnu fɛ tellement que ala bannen don ninnu na n'u bɛ kuma hali o tɛ réfléchir hali o tɛ miiri nin fɔlɔ de tun kan ka minɛ coup d'état kunturu o de kɛra ɲɛmɔgɔ la ka bɔ fanga la mais cabinet dira a ma jɔn y'a d'a ma bandaw mais bandaw ale bɛ kaso la bandaw bɛ kaso la namari wani olu bɛ kaso la ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya anw bɛ tiɲɛ de kɔ dɛ anw tɛ mɔgɔ kɔ dɛ n'i y'a kɛ ka ɲɛ anw b'a fɔ n'an ma fɛn min fana faamuya an b'a fɔ maa ta tɛ anw kɔnɔ dɛ wa anw bɛ ala ka sira de kan mali an b'a defa fɔ an joli laban foyi t'an bɔ nin sira in kan fɛnna bɔnɔ kojugu kunyanfa jamana kaye b'a bolo a ye taa minɛ fo a ka so n y'a mɛn dɔw da k'a taara dubayi a n'a den ye wari min suɲɛ mɔgɔw y'a fɔ waati dɔ la ko karim keta ye hôtel jɔ dubayi plus de 300 milliards ni ma fili dɛ 300 milliards walima 100 milliards je sais pas je me rappelle plus mais IBK na muso taara yen nɔ k'u taara furakɛ karim keta ye hôtel min jɔ dubayi IBK na muso bɛ yen ayiwa procureur général de cour suprême jamana kaye b'a bolo a da de y'a fɔ ne da ma fɔ a bɔra a yɛrɛ da baara de kɔnɔ ko n'a ma miiri silamɛya la ko jamana kaye b'a bolo mɔgɔ fɛn fɛn tiɲɛni kɛ mali kɔnɔ a n'a muso surumani den a muso surumani tunturu muso surumani min b'a bolo muso jugu min b'a bolo muso kafiri min b'a bolo muso woloko jugu min b'a bolo a y'u bɛɛ minɛ u bɛɛ siya ladon kaso kɔnɔ ninnu de anw faga tɔɲɔ fɛn fɛn bɛ malidenw kan dugu fɛn fɛn cira i y'a faamuya b'a la du fɛn fɛn cira sɔrɔdasi fɛn fɛn sara maliyɛnden fɛn fɛn tɔɲɔna ninnu de y'a lase a ma kafiriw miiribaliw ala juguw bana jugu fura ye fura jugu tɛ bana jugu fura jugu don musalaha tɛ santema tɛ ni ninnu k'u donna kaso la mɔgɔ minnu bɛ na olu kɔfɛ olu b'a fɔ ko n ka cɛ jamana kɔnɔden minnu bɛ yen o ma taa ekɔli la o ma taa yɔrɔ si mais ala ni Facebook barika la an ye mɔgɔw k'u tile ala ni Facebook ça veut dire que Facebook dabaga k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka kumada di anw ma an sigilen b'an ka soniw kɔnɔ i y'a faamuya ba la ka minisiri k'a bo fasa ka président k'a bo fasa président yɛrɛ sigilen tun bɛ IBK a ka tablette b'a bolo jɔn bɛ kuma na tan karim keta ras balayi a tɔgɔ sɛbɛn n'a nana mali la an b'a don kaso la a tɔgɔ sɛbɛn a sigilen bɛ tablette b'a bolo a tɛ baara la foyi a bɛ sigi tablette b'a bolo ne jɛnɛ sogodugu n'a nana mali la a y'a minɛ a b'a don kaso la cɛkɔrɔba ka vie bɛɛ tun bɛ nin a tɛ baara la ko fɛn kana fɔ a ma a tɛ se paga la ko ale kana critiquer Facebook dabaga k'i fɔ ni mali tun tora ORTM bolo ORTM hali n tɛ se a tɔgɔ fɔ la tellement que a téléso ɲɔgɔn téléso kolon den tɛ diɲɛ kɔnɔ ORTM ou quoi la mali téléso international hali n tɛ se k'a tɔgɔ fɔ faransi téléso n b'a fɔ sisan a fɔcogo bɛ ɲa parce que sɛbɛkɛlaw don baarakɛlaw don TF1 o ye faransi téléso numéro 1 ye o tɔgɔ fɔli n b'o fɔ hali n tɛ fili TF1 faransi téléso numéro 1 France 2 o ye télé filanan ye i y'a faamuya b'a la bɛɛ fɛ comment ça s'appelle a ka ca quoi n tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ mais mali téléso tellement que barika t'a la hali n tɛ se k'a tɔgɔ fɔ voilà procureur général vérificateur général procureur de cour suprême k'i fo k'i waleɲuman dɔn bɔ a ka video filɛ n bolo yan procureur ko k'o kɛ cɛ ko an ka video ninnu ko fasɔjɔ kan don la mais ko baara ɲuman kɛ monsieur le procureur a ko video kɛla ninnu n ka cɛ surtout a ye mɔgɔ dama to tɔgɔ ma n tɛna olu fɔ quoi ne y'a fɔ mali mɔgɔba tɛ yen anw ni min tɛ kuma mali mɔgɔba tɛ yen an ni min tɛ kuma mali mɔgɔba tɛ yen min tɛ anw wele k'an fo ko baara tacogo ka ɲi ko an kana bila de an ka sama wa ko an kana kɔrɔtɔ dɛ mɔgɔ minnu b'a la o bɛ kule la Facebook la a tɛ mago ɲa o bɛ kule la Facebook la
de pa nyo zone keleli damne dom na ma blade a zone te ne ka mine Musa Jawara minena Boubé minena et Moussa Ntoro ko Fili Sissoko ancien ministre des Finances, ancien ministre de Défense ou quoi là, Fili Sissoko, au zone d'empagne, au Fana Faralauka. Depuis 2017, Rasa Koko Boubé Mani, Ambo sera quel indica. Tanti Maïmouna Kamara qu'il faut, qui wali numandon, ne rêve pas nous tanti Maïmouna Kamara. Ka 1 million de fini là, ne ba, wallahi ka foli belebele babia, nte senga foli là. Nte senga foli là. E waye fini minchima, mba doni damne bi, fo 2023, sini site kelenye, tanti Maïmouna Kamara. Aya ke munkoson, ambe sira minka kwa kain, tanti Maïmouna Kamara, ki faut ki wali numandon, ika horoyan, ika chesri ni, ika nyumayala, tanti Maïmouna Kamara, nga foli belebele babie. 1 million! Kado fini la kachi ade amadeli ka nyogoni ante bo quartier kelena ante bo fankele faso kanu o de an la senyogoma na ko kambe sira min kwa jelen do passe comme nono kene kwa ngana bla tanti Maïmouna Kamara ibe yande chela wallahi ni moye nyumanya ka fo ne re banyuma che soroni karite kelende ni musoroba nye mogo min jigi tugu ni musoroba nyana mogo hake mima ala kelende ba dado ala ki sra ne ba ala ki miankoro ala ki kisi bana jugu toroma jugu te mogo la ni bana te ne ba ala ki kisi bana jugu toroma tanti Maïmouna Kamara kun depuis semaine passée ye fini munun ti makana nya do lundi ka do mardi ka do mercredi ka do jeudi ya famia bala ka do vendredi ka do samedi ka do dumasi e wa ka damine nyina fo 2023 ay fini minchima 1 million et quelques ka do fini la ka tla ka war mugu daka ka war mugu chima o dombe déplacera ka ta ka mo bolo tanti Maïmouna Kamara isra be ala bolo wallahi ni ye nyuman kelenke mo ye ala be nyuman tankiye ni ye nyuman kelenke mo ye ala be nyuman ba kelenkiye ni ye drome kelendi mo ma ala be drome tandima ne ba il faut l'endou ambe nyoron bolo fo saya tanti Maïmouna Kamara merci beaucoup ambe temenanga koye anga zomba lame ko jugu kunyanfan ko jamana kayeba bolo ah nis ça veut dire que kiritigɛ la minnu bɛ Mali kɔnɔ an jigi dalen b'u kan hɔrɔnw don mɔgɔbaw don o bɛ tiɲɛ fɛ Mali ɲɛtaga b'u kɔnɔ depuis ala ka Mali da premier ministre kɔrɔ ma deli ka minɛ Mali kɔnɔ nin y'a daminɛtɔ de ala ni anw ka kɛlɛ sababu ala ni an ka wulikajɔ sababu ala ni an ka hɔrɔndenya sababu mɔgɔw ye ne wele o hali sisan ne yɛrɛ bɛ n tɛ n'u tɔgɔ fɔ quoi parce que n'i y'o tɔgɔ fɔ sisan u b'a fɔ ko wala cavi mɔgɔw bɛ yen dɛ i b'a dɔn ko transition k'a kan ka ban 8 mois walima comme ça mɔgɔw ye ne wele ko an ka fara olu kan ko walayi an y'aw tɔgɔ mɛn aw ko ka di an ye n tɛ n'u tɔgɔ fɔ aw ko ka di an ye an ka fara ko an mago bɛ fɛn fɛn na an b'a kɛ aw ye ne tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten dɛ ne tɛ tugu mɔgɔ kɔ ten n tɛ kɛ mɔgɔ fɛ ten anw bɛ ala de kɔ an tɛ wari kɔ wari bɛ ne bolo mugumugu n bɛ baara saba de la baara saba ne mugumugu bɛ n kun alhamdulillah maka juru tɛ n'an ka juru tɛ mɔgɔ la a bɛ fɔ o de ma ko alhamdulillah mɔgɔw ye ne wele yan mɔgɔ denniw tɛ dɛ mɔgɔ baw milliardaire tigiw k'u bɛ fɛ u n'an ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n y'a f'u ye n ko n bɛ réfléchir ni bi cɛ ma segin k'u wele so commissariat bala yɛrɛ n'i pressera i bɛ sara jugu cɛ n'i pressera n ka ca a b'i kɛ i bolo donko ni donkoma ye n'a kɛra i bolo donko ni donkoma ye n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i fa bɛ sa n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i ba bɛ sa n'i tora donbali ye i na lahara kɔlɔn ji min anw tɛ presse dɛ wari b'i bolo wari t'i bolo i ka kɛ maa sɛbɛden ye i ka kɛ hɔrɔnden ye i ka kɛ halaladen ye anw bɛ k'i fɛ mun de ye Maliki Kodjane ye Maliki Kulubali halala don danbetigi don hɔrɔnden don an ka bɔ a lamɛn n sigi kun ye min n bɛ sɔrɔ ka na wala an ka bɔ a lamɛn une fois ko jamana ka i b'a bɔ wallahi o hinɛ bɛ n na maa o maa y'a dan na i ma ye i ma mɛn i ma ɲɛ la i b'a dɔn n t'a kɛ fana i b'a dɔn e b'i yɛrɛ fana dɔn i b'a dɔn fana ko n b'i dɔn jamana ka i bɛ n bolo bi o n'i ma miiri silamɛya ka maaw sutura a kan bɛ boli dɛ
Bon, an b'an seko kɛ nin video an dalen bɛ mɔgɔ minnu na an bɛ nin ci u ma an tɛ Mali jɔn ye an t'a bila dɛ nin bɛ taa di u ma n'a bɔra Dubayi a bɛ taa kaso la maa man fisa ni mɔgɔ ye n'a bɔra Dubayi a n'a den y'an ka wari min suɲɛ ka taa Dubayi a n'a den ye wari min suɲɛ ka duw jɔ Faransi o bɛ taa kaso la a bɛ taa kaso la Mali bɛ jamana bɛ jɔ nin cogo de la o sentiment tɛ yen et puis i b'a dɔn erreur dɔɔni an ka sɔrɔdasiw sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw minnu ye coup d'état kɛ erreur y'u sɔrɔ n'i ye coup d'état kɛ n'i nana fanga kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen i b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la mais o fili y'u sɔrɔ a ma tiɲɛ komi baara bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni sinon coup d'état bɛ kɛ jamana o jamana la n'i nana yanni i ka sigi mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen hali a ɲɛbɛrɛ a basa k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don dugudugu na mais olu nana olu m'o si kɛ mais komi ala bɛ ko min na o ma tiɲɛ zonba jɛgɛ belebeleba min tun bolo kɔrɔtalen don min tun bolo k'ale ɲɔgɔn tɛ yen a yɛrɛ ka kuma k'ale ye juguni ye ale ye waranikala ye o bɛ kaso la bi ani ɲangi bɛ ka te min kaso bɔnba la ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la ni maa ma sa sabali ma sa ko bɛ juru b'i la ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la jafantan y'a ye mɔnɛ ye bube ni ɲangi bɛ te min na kaso la ala ka hinɛ la ala k'a to procureur général de cour suprême ala k'a to a ka zon ninnu bɛɛ minɛ n'i y'a kɛ ka ɲa an bɛ k'i fɛ n'i ye baara ɲuman kɛ an na tɛgɛrɛ fɔ i kun n'i ye baara ɲuman kɛ i tɔgɔ na bɔ anw da kɔnɔ anw tɛ kafiri ye Buye ko ka san 2 di sɔrɔdasiw ma arasa y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan k'ale fa de Buye a bɔra ɲɔgɔn don min na n fa Buye ni Buye ko n ka sali n bɛ sali ni Buye ko n ka sun n bɛ sun ni Buye ko n ka da n bɛ da ni Buye ko n ka n jɔ Buye a sarafa Diko tɛ taa lajɛ Diko bɛ tan Buye ko ka san 2 di sɔrɔdasiw ma arasa ma Buye kumakan passé renouveau la faso ko tɛ a t'a yɛrɛ bolo arasa t'a yɛrɛ bolo masa ala ne sera ka a faamuya ne rasa ka saga jigiba rasbach fo saya ne sera ka rasbach dɔn ne y'a fɔ n ko bɛɛ bɛ na rasbach dɔn ye wa bɛɛ b'a bila rasbala yɛrɛ ye nin fɔ dɛ an ka rasa lamɛn n bɛ na tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ an nisɔndiyalen don halaladenw an bɔra rasa ko an y'a kɛlɛ den mɔ malo la an bɔra rasa ko an y'a kɛlɛ den mɔ Jɛnɛ Sogodogo, Dani de Paris, Jason, Matou Diawara, Nasra Sakor, Tanti Maïmouna, il y a Famia Bala, Zeska Mete, il y a Famia Bala, comment ça s'appelle, Tanti Kadjatou Sakone, Tanti Zanet Kone, Horonde, Halala, de Mouroba, Mouronyanama, Ampebora Rasbachuko, 2 mois, aye Boke Palankono, a Bora Touni 2 semaines où il y a Karakono, c'est taille Touni Dabaltaï, parce que Allah de Halake, Allah de Labla. Ka fantanw janfa ko e ka lafiya ka fantanw tɔɲɔ ko e ka lafiya hali bi rasbati bɛ mɔgɔ tɔɲɔ de la hali bi la miliyari b'a kun société de transport b'a bolo a bɛ ne yɛrɛ fa ka du kɔnɔ misɛ Dramɛ a b'a dɔn ne ye nin kuma fɔ a mɛnna dɛ depuis Dramɛ 6 mois d'u ma hali bi o bɛ Dramɛ de ka so kɔnɔ o tɛ luwanse sara o tɛ courant sara o tɛ ji sara mɔgɔ tɔɲɔna kafiri zon rasa tɛ lafiya bi la wa a mana kuma n'arasa kumana dɔrɔn lebu bɛ yen n'a kumana dɔrɔn a bɛ malo n'a kumana mɔgɔ bɛ daji to a kunna rasbach di sakoba mɔgɔ lankolon ka mɔgɔ lankolon jɛnɛkɛlaw ka jɛnɛkɛla jugu sago mɔgɔ min bɛ fantanw ka furu sa e kafiri de hali ala bɛ siran furu sa la ɲɛ mɔgɔ min bɛ fantanw ka furu sa alimami k'o ka furu sa ko e ka lafiya an ka rasbach lamɛn kunu 2017 a ye min fɔ anw ye an b'o sira kan ni mɔgɔ ko k'anw tɛ hɔrɔn ye ne bɛ sa o rasbach y'a fɔ anw ye ko mɔgɔ minnu man ɲi 2017 olu tigilamɔgɔw ma sonyani dabila mali ma jɔ an ka sɔrɔdasiw ma bali saya la denmisɛnninw ma kalan kɛnɛya ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ rasa ko k'olu dɛmɛ parce que o ye dɔ di ale ma n bɛna dalilu di aw ma o la i b'i sigi k'i miiri ne ni rasa jɔn ye hɔrɔn ye anw y'a daminɛ depuis 2016 fo bi an bɛ k'a sama Bube minɛna o bɛnna an ma i y'a faamuya b'a la Musa minɛna o bɛnna an ma mais ninnu si minɛni ma bɛn rasa ma i b'o yɔrɔ jateminɛ moi avec rasa c'est qui le danbetigi c'est qui le hɔrɔn écoutez rasbach 2017 écoutez rasbach 2017
Voilà. Ah là, mais 2017. Alpha Omar Kounare, au cas directeur de cabinet Tundo, palais là. A kɛra ministre Alpha Clé, mandat Sidibé gouvernement kono. Ka kɛ ministre ATT Clé. Ka kɛ ministre IBK Clé. Fanga in bɛɛ, Boubé y'a bɛɛ kɛ. Donc il a l'expérience. O tɛ expérience ye wa? Expérience bɛ zon fana la o. Expérience sugu jɔn? N'i ko ko jamana dɔnni a b'a dɔn. Maintenant ka bɔ n bɛ kojugu dɔn, n b'a dɔn pali b'i la, n b'a dɔn tension b'i la, n b'a dɔn diabète b'i la, a n'o fura bɛ bɔ min? O fana fura tɛ bɛɛ bolo dɛ. Ça c'est clair. N'an ko Boubé yi, i ko k'a bɛ se ka mun de kɛ? Quelle capacité, quel moyen il peut nous... Mun bɛ se ka k'a bolo, mun bɛ se ka to an bɛ bɔ nin kɔnɔ? Hali n'o y'a sɔrɔ Mali ka bɔ nɔgɔ la, ka balo caya a ɲuman k'a da nɔgɔya, ka fura caya a ka da nɔgɔya, ka kalan basigi ka dɔnniya sankɔrɔta, ka lakanabagaw la sɔn minɛn la, an ka lakana, hali n'o ŋaniya bɛ Boubé yi kɔnɔ, a tɛ se k'o ŋaniya sabati k'o tɔnɔ di anw ma ka da kun fila. Kun fɔlɔ, n ye argument fɔlɔ min f'i ye, ministre si tɛ se ka baara dɔn k'a kɛ k'a tɔnɔ bɔ kalo 6 kɔnɔ. I tɛ se k'o kɛ. Donc n'i tɛ se k'o kɛ, Boubé ye hadamaden de ye, Ala tɛ. Matériellement, élection tɔ ye 6 mois ye, a tɛna se ka foyi kɛ k'a bɛna dɔ fara ɲɔ kan ka dɔ bɔ ɲɔ sɔngɔ la. A tɛna se ka foyi kɛ k'a bɛna dɔ bɔ fura sɔngɔ la. Quelle que soit sa volonté, quel que soit son courage, quel que soit n'a ja ka baara kɛ diɲɛ 24 heures sur 24 a kana sunɔgɔ, a tɛna se ka armée restructurée, ka se ka insécurité k'a ban en 6 mois, a tɛ se. Il n'aura pas le temps. O ye n'a ŋaniya b'a kɔnɔ dɛ. Raison filanan min bɛ yen n'a tɛ se k'a kɛ, o ye mun ye? Équipe mun yɛrɛ bɛ a ka gouvernement composé, minnu b'a ka gouvernement kɔnɔ, pour que Boubé yɛrɛ ka se hali ni ŋaniya ɲuman b'a la, fɛɛrɛ ɲuman b'a kɔnɔ, o ka lawaleya, fo minnu b'a ka équipe kɔnɔ, olu yɛrɛ ka sɔn ale ye, ka da ale la, ale n'olu fana ka kɛ hakilina kelen na. Maintenant tu prends l'équipe de Boubé yi, fɔlɔ a tɛna se mun na? Autorité morale, n'o ye k'a fɔ mun bɛ an ɲɛma, a n'an ka ɲɛmɔgɔya ka kan ka da a baara cogo a n'a sɔn a n'a ka hakilinata kan. O tɛ fɔlɔ ye wa? Baara cogo jɔn bɛ Boubé yi bolo ko ministre tɔ minnu bɛ yen k'olu bɛna jarabi ka Boubé yi ladege ka référence t'a kan. Boubé yi bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, ministère fɛn fɛn na Mali kɔnɔ, Boubé yi ka résultat 0, catastrophique. Ah bon? Boubé yi de tun bɛ le premier ministre de la défense de IBK, c'était lui. Ok. Olu le taara sɔrɔsiw tɔgɔ la ka suyɛti kelen feere Mali ma 300. Bon, et en même temps... Surfacturation yi, ale gɛnna de k'u minɛra suyɛni na ye. Ka tila ka n'a bila sisan premier ministre la. Donc il voit là encore. Donc ale bɛ se k'a fɔ ministre jɔ ye k'a ye suyɛni dabila. Kuma tɛ se k'a fɔ, hali maliyɛn tɛ se k'a fɔ nin na k'a ye suyɛni. Donc quelle autorité morale Boubé peut incarner? Est-ce que Boubé bɛ se k'a fɔ pour la ko kana suyɛni kɛ bilen? Quelqu'un qui a été épinglé dans le rapport d'État. L'FMI et la Banque mondiale ont demandé à Kageng, à gouvernement, qu'on soigne Bisiki Boukan. Au Ghana, Kakla Katano et Palais, la Kakla Singh, dans le Premier ministre. Observe à Fondjon et qu'on soigne moins. Qui m'a tiré qu'à Fokon Galon Darila? Le rapport de la Banque et le rapport du vérificateur n'ont jamais été démentis. Donc, du point de vue autorité, Nikoko Baraketchoko, quelle est la méthode de travail de Boubé yi qui a produit un résultat qui vaut aujourd'hui à l'ensemble des Maliens de s'inspirer? Boubé yi de là comme Barake, quand Barak tono bora, faut Malien ba fo kay Barake comme Boubé Chogoya. Donc, par sa méthode de travail, Boubé était Mourochi et influencé dans le gouvernement pour incarner une autorité à ce niveau. Flana autorité morale. Ni a foko Boubé bi. Mali kono ni e moko tanabo. Ko Boubé ye join. O va vie moko mindo. Abe moko ka fin sokobe.
avec Somata, avec sécurité d'État là, avec Mousso Blanc là, avec Kissé Chimogo là, qu'on fera comme avec son GFM. Donc, Boubei est caractérisé comme étant un homme qui est capable du pire pour atteindre ses objectifs. Avec Mounini, Allah avec Fagali qui est cassé, Beba Fioko Boubei est un homme capable de tuer pour atteindre ses objectifs. Boubei est incarné dans l'opinion malienne. Comme Bébé Siraye, avec sécurité d'État, Beka Gundo Babolo, avec KGB là, avec CIA là, avec Français au Barake, Pion Babolo Fambe, Kabeka Koutoukou Nini, qui Babaka Nima Dabla, Abala Bokenema, Nima Sola Poison Mekikono, Nima Sola Bombe de Kamobile là, voici ce que Boubei incarne dans l'opinion malienne. Boubei incarne le pire, pas le meilleur. Je vois maintenant. Donc, autorité morale là, il y a Boubei qui caractéristique. Maintenant, ça va être donc, Nico Klinéa, façon canon. Est-ce que Boubei peut dire à quelle façon il fait? Non, c'est pour faire. N'a pas du tout là. Et Gena qui est choueningue. Parti, il m'a demandé, Bora Ademala, Kata Asmala, Kaklaka, do Ademala, Kaklaka, bon Ademala, en 4 ans. Nkera bas na muso sago ni. De me chokote ni now. O de la nimba fonko dragon ya faka donguli kono. Koni politiki bibe wuli. Ni politiki bibe wuli. Danga de nimbi ninte do dala foka jina dugukolo meleke. Ni labambe jaba fere. Ni labambe goyo fere. Ni labambe wotoro pousse. Abe nous faut 2 minutes. Ça c'était 2017. En toura ko kada nindeka. Na ye nimbla. Ne kana danka fo ni bora ko fatende wal man batende. Ni nka foko ni bora ko nka do jahannama la. Billahi on ye nimbla kumina afla ay ni sra de bla. Danga dunka danga din. Ale de nana ka benya yele. Jamana geleya ka fo beye. A kele benyini ka se a dumayoro la. Allah danga dinya do de. Billahi fo eteni danga te. Ima fa ye a fa kuma sululon do bi kabla kono. Aya fa la se nenima, aya fa la se maluma. Ça veut dire que ima fa ya fa tunna pe duskasi benyini ka fa fa. Hali ka boso ona negate fa la tunu. Tellement que ala ni den danga den dama. Mali kono mali koka. Beye chekele mindo. Beye ka wari di danga demima. Kwa be mali kola. O de laban choko flambolo. Procureur vérificateur général de Cour suprême. Akumana domina rasa bora akumana merasa ka kuma bebe munka. Ko bimbe na ke bubeka. Ko parce ko assemblée te ko fente ko haute cour de la justice côté. Aka kuma te dorede bube defanindo. Aka kuma rebe munka ko bimbe na ke bubeka parce que bube bina mine chukumna côté sariya ye. Or que kunu ale de nana fo onye ko bube be mo fara. Bube be na folo sunya. Bube to horonye, bube ye zonye. Rasa de nimbe fo onye. O tigila mo be ka bube demebi. Ne ne rasa jonye horonye. Ne ne rasa jonye dambetigiye. Ne ne rasa jonye kangelentigiye. Aya fone domina ko bube ye mo fo ale. Ko bube ye zonye, ko bube ye foso chibai. Ani bichene ma zombla. Ti sigi ki mérito. Mais Sara ta famu, Fendombali ta famu, Dangaden ta famu, Mamourou talen ka bla mafro kono olu ta famu. Hanye dia bederas bati mabi, avec lala. Hanye dia bekuru, Ameriki, Franci, ka deras bati mabi lala. Mukoso Dangaden ala kalidu. Ate morobunya, haraka ton kon ate morobunya. Ani morote sigi ka kuma. Ani mogote décision ta ɲɔgɔn fɛ ani mogote ça veut dire que collaborer rasa kelen de bɛ a ka jɛkulu kɔnɔ ale de ye ala ye i ma a bɛ fili jugu bɛɛ kɔnɔ maa si tɛ se ka wele ko nin bila nin man ɲi kana fɔta o cɛ tɛ yen i ma ale de ye président ye CDR président c'est Arasbachi a resbise bɔra Arasbachi de b'a ka président le porte-parole ale de trésorier ale de y'a bɛɛ ye. Wallahi nyen kali alala. Moi j'étais le président de CDR comité 3. Kalo saba, mais comité bébé wa mougan fara nyogon kan. Kalo saba, comité bébé wa mougan. Chaque mois, comité bébé wa nanani, oni wa mougan te kelenye. Chaque 3 mois wa mougan.
chaque mois wananani 42 comités a tunte mara mɔgɔ si bolo France a bɛ taa yen de i ma ye wari tɛ CDR kɛsi kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ taa di ale de ma hali sécurité minnu b'a kɔ olu bɛɛ bɔra kɔ parce que a t'olu sara n'i ye diɲɛ kuru ka di Arasibati ma a bɛ tila la dangaden don a ye nin kuma fɔ Bube ma kunu maliyɛndenw ye ji sɔrɔ wa ayi o ye kɛnɛya sɔrɔ wa ayi o ye lakana sɔrɔ wa ayi dɔ bɔra tungalataga la ayi dɔ bɔra sonyɛni na ayi mais mun de la Arasibati bɛ ka Bube défend la question est là il est payé pour défendre tous les salles corrompus qui s'entourent zone fɛn fɛn bɛ an kɛrɛfɛ Bubu y'a sara ça veut dire que mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ IBK ka régime kɔnɔ a kana dɔ fɔ mɔgɔ si ma Rassa ka mobili photo tara Bube ka so da la Rassa ka mobili photo tara Bube ka so da la n'aw hakili b'a la nin tɛ langolo ye ko balayira ko Baci ko saya ni n bɔra kɔ o y'i ta de ye mon petit anw taara mɛnna anw tɛgɛ bɛ Ala bolo an bɛ tiɲɛ di ko an tɛ mɔgɔ kɔ ni Asimi filila bi ni m'a fɔ Ala ka nin tigɛ ni Sogɛli filila bi ni m'a fɔ Ala ka nin tigɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ ni m'i ka baara kɛ ka ɲɛ ni m'a fɔ Ala kana hɛrɛ kɛ n ye i ta tɛ n kɔnɔ n mago t'i la ne mago b'i ka baara ɲuman dɔrɔn de la n mago bɛ kɛwale dɔrɔn de la le procureur général de Cour suprême nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'a ye siɲɛ kelen n ma deli k'a ye ɲakisɛ la fɔlɔ une fois a ye baara ɲuman min kɛ n sigilen bɛ k'a fɔ a ye wari di yan a bɛ n dɔn wa mais n sigilen bɛ k'a fɔ parce que a ye ɲuman de kɛ ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ a bɛ fɔ de diyagoya parce que Ala ye ɲuman de c'est comme ça n ɲɛ bɛ sagaw la k'o bɛ taa tɔn wɛrɛ sigi n ɲɛ bɛ sagaw la CDR kɔnɔ cotisation tɛ ka bɔ sympathisant min sigira k'o bɛ kize jɔ olu dɛsɛra pewu économie fɛn fɛn tun b'olu bolo u ye fantanw o tɛ wari yɛrɛ sɔrɔ fantanw économie fɛn fɛn tun b'u bolo san joli o bɛ Papa Darame ka so bientôt 3 ans cɛkɔrɔba y'u godo k'u chauffer k'u ka bɔ dɔw tun bɛ yen nɔ tɔgɔ ɲininaw surakakɛ dɔ bɛ Allemagne i y'a faamuya b'a la jɛnɛyakɛla u y'u kunna wari bɛɛ ta k'a di Kize ma se ka jɔ wari bɛɛ donna dugukolo la 30 millions o donna dugukolo la Kize bɛ jɔ san jumɛn wari tɛ ka bɔ CDR kɔnɔ wari tɛ ka sɔrɔ sympathisant kɔnɔ Zami de Arasibati wari tɛ yen i y'a faamuya b'a la u y'a caman caman de sigi Zami de Arasibati bɛ yen Sena Samara Arasibati bɛ yen Bɔlini Arasibati bɛ yen Duloki Arasibati bɛ yen k'a bɛɛ sigi a bɛɛ sigitɔla mɔgɔ bɛ wele de ka wari minɛ wari tɛ ka sɔrɔ k'o bɛ taa dɔ wɛrɛ sigi ko Arasibati 100% sympathisant cela veut dire quoi sympathisant mɔgɔ minnu ye Arasibati kanu yɛrɛ yɛrɛ olu de sympathisant mais o y'o bɛɛ to yen k'o bɛ taa dɔ wɛrɛ sigi nin bɛɛ wari ɲini wa min b'a ɲɛmɔgɔya la ko a bɛ camu n'i y'i ka wari d'a ma n'a ma dun i ka ko bɔ n tɛgɛ la Dununba a ye Dununba ka sanu bɛɛ sonya ali wage de y'o juru sara Dununba ka sanu a y'a bɛɛ sonya a y'a bɛɛ sonya wari dira ma sympathisant sigi waati 800 euros k'a ka taa di Dani ma a y'a wari dun Dani labanna ka taa ka mobili kelen de minɛ a ka mobili kelen n'a ma wari sara a t'a ka mobili di ni ne ye ninnu sigilen ye k'olu ye hɔrɔn de karisa ye zone a donna ta ne bɛ sa de bilahi ne bɛ sa Arasibati an ka lamɛn 2017 ani kuna sini mɛrɛ kelen a bɛna min fɔ ni hɔrɔn bɛ sɔn o ma ne Arasibati y'i sigi ko Kawuji bɛ kuma fila fɔ karisa ye kuma fila fɔ hɔrɔn tɛ sɔn o ma masa cɛ tɔ a tɔ Arasibati yɛrɛ tɔ bɛɛ tora dabara ni dɔrɔn de bilahi dabara o yɛrɛ n'a ye dɔrɔgu min a bɛ ka mana k'an ka vidéo signali quoi s'il te plaît a bɛ kɛri bila o bɛ ka vidéo signali i b'a dɔn n'i b'olu kan dɔrɔn o bɛ vidéo signali quoi a bɛ kɛri bila voilà n bɛ Arasibati ka 2017 m'o k'a la n bɛ sɔrɔ ka na. Bouba de Toumé, le premier ministre de la défense de IBK c'était lui. Ok. Où le travail sera sous Togola ka souhaité que le vrai Mali ma wasaba. Bon, et en même temps. Surfacturation. Allez gagner des coups n'era chouani nae. Quand là qu'on a placé un premier ministre là. Donc il voit encore. Donc allez c'est qu'à fond ministre Joy Kai chouani ndabla. Moi c'est d'accord. Ali Malien c'est d'accord. Donc quelle autorité morale Boubé peut incarner? Rien. Est-ce que Boubé peut faire pour le coup qu'on a chouani gablé? Quelqu'un qui a été épinglé dans le rapport d'État. Les FMI et la Banque mondiale ont demandé à Kagen, au gouvernement, qu'on chouani bisiki boucan.
Donc, ma qui est fini, au delà de au Ghana, Gakla, Katano, Palais, la Kakla, Singa, le Premier ministre. Observe à fond, John, je suis moyen. Qui m'a tiré qu'à Foko Ngalon Darila. Le rapport de la et le rapport du vérificateur n'ont jamais été démentis. Ouais. Je vois. Donc, du point de vue autorité, Nikoko Baraketchoko, quelle est la méthode de travail de Boubéi qui a produit un résultat qui vaut aujourd'hui à l'ensemble des Maliens de s'inspirer. Boubéi de là comme Barake, quand Barat Tono Bora, faut Malien Bafo, quand Barake comme Boubéi Chogoya. Donc, par sa méthode de travail, Boubéi était Mourochi et influencé dans le gouvernement pour incarner une autorité à ce niveau. Flana autorité morale. Ni a foko Boubéi vi. Mali kono ni e moko tanabo. Ko Boubéi ye join. O va vie moko mindo. Abe moko ka fin sokobe. Abe somata. Abe sécurité d'état là. Abe muso blanc moko là. Abe kisechi moko là. Ko fonga comme abe son GFM bema. Donc, Boubéi est caractérisé comme étant un homme qui est capable du pire pour atteindre ses objectifs. Avec Mounini, Allah avait Fali qui est cassé. Beba Fioko Boubéi est un homme capable de tuer pour atteindre ses objectifs. Boubéi Boubéi est incarné dans l'opinion malienne. Quand Bébé Siraye, avec sécurité d'État, Beka Gundo Babolo, avec KGB là, avec CIA là, avec François Barake, Pion Babolo Fambe, Kabeka Koutougou Nini, qui Babaka Nima Dabla, Abala Bokenema. Nimaso la poison de Kikono, Nimaso la bombe de Gamobile là, voici ce que Boubéi incarne dans l'opinion malienne. Ok. Boubéi incarne le pire, pas le meilleur. Tu vois maintenant. Donc, autorité morale là, oye Boubéi ka caractéristique. Maintenant, ça va Moundi. Donc, Nikoko Klinéa, façon canon. Est-ce que Boubéi peut dire à quelle façon il fait? Non, c'est pour fort. N'a pas du tout là. Et Gena qui est choueningue. Parti Igma Ademala, Bora Ademala, Kata Asmala, Kaklaka do Ademala, Kaklaka bo Ademala en 4 ans. Donc, au là, même Boubéi vient handicapé du point de vue autorité morale. Donc, quand les gens me parlent de personnalité, la personnalité tient par beaucoup de facteurs. Niameko Mokoba est un machin d'Audi, car chaque macan a froidement. Abak Makanko, car ça Kewale a Fradama Itaye Kujuku Siraka, car ça la Fradama ka fait la nini avec Jamaka Hereka, ODE, autorité morale. Celui qui est toujours dans la positivité. Autorité morale, soit les hommes autorité morale, zomba des autorités morales, zone de nous mais au-delà de vous. Donc vous ferez là-bas, là-bas, mais que baron de Abis qui démissionne au donc Beba Nini Kake ou Nyoronadi. Almami Bafana. Mais c'est qu'on a Beba Nini Kaka Almamba Nyokonae. Donc, quel genre d'autorité Boubéi incarne? Boubéi est président d'un parti Asma. Asma est député Flawa Djouli. On a mère Madal Nabe Tandourubore. Asma est carré Sabadar Salam. Politiquement, Boubéi est Ali Boubéi carré kono. Les basités Boubéi Boulaka carré kono. Politiquement, il est faible des députés. C'est pas possible. Comment Oui. un parti qui n'a que 2 députés, Premier ministre a parti 2 députés, au Bessakata Moun le fond Ademae, qui a plus de 20 députés, à l'RPM qui a plus de combien de députés? Quel pouvoir Boubéi a pour faire plier l'ADEMA, pour faire plier RPM politiquement? C'est comme Moun le fond nous. Quand on me dit que Boubéi peut influer avec quoi? L'influence dépend des moyens. Avec un milliard de doumawa. Et augmenter la Djamaga Chanou Taïwa. Si le président a choisi entre Boubéi et l'ADEMA, il n'y a pas le choix à faire. Ça, c'est l'ADEMA. S'il a choisi entre Boubéi et RPM, il n'y a pas de choix. Ali Kodem Poula est politiquement 2 fois plus puissant que Boubéi. Voilà, Bella Djelenya la main. Ça, c'était 2017. Ni Nintunte Nyamoro Denye, ni Jamatunte Tlala. Ni Nintunte Fabugo Denye, ni Jamatunte Tlala. Ni Nintunte Nyamankan Denye, ni Jamatunte Tlala. Ni Nintunye Halala Denye, Atunte Kuma Flafo. Ni Nintunye Miri, cela veut dire que ni Nintunbe Miri, Atunte ke Djugusawo Denye Ninjugola. Ni Tuntura ni Siraka, Ika Here Tumbe Nindela. Ni Tuntura ni
taabolo kan wallahi ta kunkɔrɔta tun b'a la i tun bɛ kɛ don dɔ masakɛ ye mais nin ye ɲamɔgɔden alakali yɛrɛ yɛrɛ de ɲamankanden yɛrɛ yɛrɛ a ye kuma min fɔ kunun o de filɛ nin ye a bɛna kuma min fɔ bi n bɛ n'o k'a la ni hɔrɔnya bɛ sɔn o ma walima n'a tɛ sɔn o ma kɛlɛ tiɲɛn'a bolo anw y'o de fɔ rasa ye anw wele ko an kana dɔ fɔ IBK ma rasa ye anw wele ko Musa Jawara ye ale ka mɔgɔ de ye rasa ye anw wele ko Buwaka dɛmɛ à quelles conditions n'i y'a ɲininka o la a tɛ kuma n'i ko ko n'o kana nin kɛ a b'a da tigɛ e ta la n'i ko n'o ko rasa ko an ka Buwa dɛmɛ a y'a fɔ kun jumɛn na a bɛ dɔw wele olu bɛ bila e contre la voilà le système de bilakoro fara saba mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɔ aw ka hakɛ to kuma na fɔ cogo i bɛ nkalon kɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɔ i bɛ setanɛ kɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin kɔ bilahi i ka kabila kuma sulilen don parce que ni ɲɔgɔn dangaden ma wolo planète sanfɛ cɛkɔrɔbaw ka tugu a kɔ a bɛ nin kuma fɔ don min na bɛɛ ko ko hɔrɔn don bɛɛ ko a kan ka dɛmɛ nin video 2017 ko an ka tugu nin kɔ kuma min bɛ ka bɔ a da kɔnɔ tiɲɛ don Bube ma foyi di an ma maliyɛndenw ɲɛ b'a la a ma baara kɛ ni suɲɛni tɛ maliyɛndenw bɛɛ b'o kalama ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ nin dangaden nana tuguni k'an k'olu dɛmɛ devant tout le monde hɔrɔn kolon dɔrɔgu mina dulɔ mina miiribali tasibali a ye kuma min fɔ kunu a y'a dɔn ko Bube bɛna minɛ a taara nɔrɔ yɔrɔ min na an k'a lamɛn dɛ a ko tiɲɛ don haute cour de kan k'u kiri ko nka sɛgɛsɛgɛli ni haute cour tɛ fankelen fɛ qui est haute cour ou pas l'instruction a lieu an ka sariya ta la loi numéro 97-001 du 13 janvier 98 loi organique min bɛ haute cour fonctionnement kɛ fixant la composition et les règles de fonctionnement de la haute cour de justice ainsi que la procédure suivie devant elle Mali kɔnɔ procureur mun ka d'a ye o tɛ dɛ mun ka di e o tɛ dɛ mun ka di ne o tɛ dɛ sariya ye mun fɔ article 1er la haute cour de justice est composée de 9 juges titulaires et de 9 juges suppléants désignés par l'Assemblée nationale haute cour de justice kiiritigɛla 9 de b'a kɔnɔ a kiiritigɛla 9 olu de bɛ kiiri tigɛ ka kiiritigɛla 9 ta k'olu bila k'u dɛmɛ u kɛrɛfɛ wa assemblée de b'olu bɛɛ ta nin de bɛ nomineli bɛ kɛ cogo di jɔn bɛ nɔ minɛ a bɛ nɔ minɛ cogo di haute cour la quand tu viens titre 2 la procédure suivie la procédure chapitre 1er de la saisine et de la mise en accusation article 15 lorsque le président de la République est susceptible d'être inculpé à raison de faits qualifiés de haute trahison l'Assemblée nationale en est saisie par son président ni jamana kuntigi bisigi kelen bɛ k'a bɛ se ka nɔ minɛ ko la ko min ye faso janfa ye Assemblée nationale président o de bɛ assemblée wele o ko kan i jɔ petit i jɔ i ka kuma fɔlɔ la 2017 i ko jamana kɔnɔden fanba ka laɲini ye min ye ko bɛɛ kan ka t'o fɛ hali n'o ye nkalon ye maliden bɛɛ ka laɲini ye Bube ninnu ka minɛ haute cour de la justice o tɛ yen assemblée tɛ yen e kuma kun mun na mais ni mɔgɔninfin kumana a ka laɲini ye min ye a n'a bɛ sira min kan hakilima bɛɛ b'a faamuya Rasa ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ Bube ye défendant don parce que Bube ta b'a kɔnɔ kuma in bɛɛ kun ye nin de ye a munumunu ka taa fɛ haute cour de la justice bɛ taa donna ta bɔ ta zo mana par exemple sa zo mana mɔgɔ fɛn fɛn tɔɲɔ n'a minɛna walima n'a fagara a bɛ diya bɛɛ lajɛlen ye a taara fanga la a ma taa fanga la o n'a minɛna kɔni o bɛ bɛn bɛɛ ma en tant que ye zo ye o kuma man ka caya o le petit con e bɛna mun de fɔ n'a bɛ don anw kunkolo la haute cour de la justice kiiritigɛlaw de bɛ yen kiiritigɛlaw de y'a minɛ bi en tant que zo haute cour de la justice kiiritigɛlaw de bɛ yen a mɔgɔ minnu y'a minɛ bi kiiritigɛlaw don a e ka mun de b'o la ni défani tɛ ni défani tɛ hɔrɔnden bɛɛ nisɔndiyalen don danbetigi bɛɛ kɔntanna halaladen bɛɛ nisɔndiyara a mɛ nin fɛn dɔnbali ma nɔfɛmɔgɔ ma batula nin ka wari ye nin ka fɛn bɛɛ nin ka ala wari don
nin ka fɛn bɛɛ kɛra wari de ye bilahi kuma munumunu ça veut dire k'a bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ u bɛ minɛni min bɛ na kɛ o de ma bɛn a ma kuma b'o de kan procureur kan ka nin ɲamaden nin jugusagoden nin fɛnmayɛlɛma in nin dangaden nin kan ka taa kaso la ka nin bɔ an senkɔrɔ nin ma ɲi kɛnɛ ma bilahi nin ma ɲi kɛnɛ ma nin kan ka sa kaso de la a ka to kaso la fo k'a bo ja kɔnɔ parce que faso cila don kafiri don ngalontigɛla don ala jugu don maa mugu ça veut dire que dangaden alakali ni zon donna arasibati e ka du kɔnɔ k'i muso faga k'i den faga k'i ka nafolo faga e b'a fɔ de ko sariya k'i jɔ fɔlɔ kana minɛ dɛ fo que dibitew ka don assemblée kɔnɔ dibitew bɛ don san jumɛn ni zon donna e ka du kɔnɔ k'i ka kabila bɛɛ faga k'i ka nafolo bɛɛ sonya i b'a fɔ de ko mɔgɔ a y'a jɔ fɔlɔ ni haute cour de la justice n'o sigira san min na wa le petit con minisiri hadamaden don minisiri yɛrɛ kan ka minɛ i n'a komi gɛrɛbu bɛ minɛ cogo min na n'a ye suyɛni kɛ parce que a fɔra minisiri ye ko suyɛni man ɲi a fɔra minisiri ye ko bɛɛ nafolo n'i y'a ta n'i y'a suya ka tɛmɛ 50,000 kan i kan ka san 20 kaso de kɛ a bɛ mali constitution kɔnɔ a bɛ mali sariya kɔnɔ ninnu tun tɛ hali miliyɔn suya o tun bɛ miliyari de suya miliyari 1 fana tɛ dɛ miliyari 100 miliyari 150 o tun b'o de suya o mana minɛ cogo bɛɛ la ni cɛ sɔrɔla k'o minɛ ni hɔrɔnw sɔrɔla k'o minɛ ne bolo kan ka nisɔndiya de mais e bɛ t'i sigi haute cour de la justice o tɛ yen assemblée tɛ yen assemblée sigira mali kɔnɔ depuis le temps de Modibo Keita depuis Modibo salen bɔra la assemblée sera ka mun dilan mali kɔnɔ a tɛ yen haute cour de la justice depuis Modibo Keita sara fo bi a sera ka ministre jumɛn minɛ la question est là le petit con ni mɔgɔ ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ tugu nin kɔ walima mɔgɔ minnu bɛ nin lamɛn walima mɔgɔ minnu bɛ kɛ nin fɛ ne k'olu bɛ réfléchir ni yɔrɔ jumɛn ye o bɛ miiri ni yɔrɔ jumɛn ye est ce que hadamadenw don wa o bɛ ko kalama wa mɔgɔ min ça veut dire que tile kelen kɔnɔ a bɛ se ka décision 20 ta tile kelen kɔnɔ a bɛ se ka kuma 20 fɔ tile kelen kɔnɔ a bɛ se ka yɛlɛma komi nɔsi haute cour de la justice on s'en fout depuis a sigira don min na ka faso nafolo tiɲɛ ka mɔgɔw sara fu baara tɛ ka kɛ foyi foyi tɛ ka kɛ assemblée min filɛ nin ye dibitew bɛ san komi saga o kɛra an bɛɛ ɲɛna et en plus fana président min tun bɛ fanga la o de ye zonkuntigi o de ye kojugu kunyanfan ye a majorité tun b'o de bolo assemblée kɔnɔ o bɛ se ka zon minɛ wa o gɛnna ka bɔ yen dibite tɛ yen Asimu tɛna bila sa fo 2023 Buye y'a fɔ maliden bɛɛ y'a fɔ an k'an sigi de sisan fo ni san 10 dafara ni san 10 dun dafara sariya y'a fɔ k'o tɛ se ka minɛ an k'an sigi fo san 10 ka dafa wa rasibati i ju minɛ ka bɔ an da la i ku ka misɛn mali kɔnɔ mali kɔ ka bɛɛ tigɛra e la parce que e ye wolo ko juguden de i y'i fa faga k'i ba faga malo bolo i fa filɛ nin kuma da t'a bolo kabila la i fa filɛ nin bɛɛ ko k'a ye dangadenw wolo i fa filɛ nin bɛɛ ko k'a ye jamana cila wolo i fa filɛ nin bɛɛ ko k'a ye ɲamadenw wolo i fa filɛ nin bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a ye mali den jugu de wolo o dusukasi filɛ i fa la mɔgɔ t'a ye tuguni mun b'a la i fa tununa ala ni dusukasi bolo ka fɛn bɛɛ d'i ma fo i fa tun bɛ nisɔndiya i fa tun b'a kunkolo kɔrɔta 2017 comment ça s'appelle 2016 2017 i y'a faamuya bali fa tun b'a kun kɔrɔta parce que bɛɛ tun b'a den fɛ a filɛ nin i fa ça veut quoi i kɛra ɲugun fɛn ye pɛtini ka kuma bɛɛ lagalagatɔ dɔ ye ne wele bi n yɛrɛ sa ka video min bila 2017 n y'a bila n ka page sanfɛ lagalagatɔ dɔ ye ne wele ko non arasa ye kuma min fɔ a ka wulu dossier la mercredi tɛmɛnen k'a bɛ ka kuma sariya de kan wallahi ni a bɛ ka kuma sariya min kan o sariya tɛ dugu si la o sariya tɛ jamana si la wa jamana kɔnɔden si t'o sariya fɛ kuma tɛ sila n ka foli b'i ye Zeska Mete k'i fo jamana kɔnɔden si t'o sariya fɛ kojugukɛla bɛɛ kan ka minɛ de a mana minɛ cogo o cogo la o de bɛ sariya kɔnɔ minisiri hadamaden don ça veut dire que hali kɔmɔgɔw
Faransi ya olu ka fisa ni minisiri ye minisiri b'a fɔ ko mɔgɔ de ma Macron filɛ yan hali n'i jɔ sirada la ka Macron wele a bolitɔ bɛ na olu bolo mɔgɔ minnu y'olu kɛ ɲɛmɔgɔ ye o de ka fisa ni olu ye olu minɛ cogo de kan ka fisaya ka tɛmɛ minisiri kan minisiri ça veut dire que fantanw de kan ka taa haute cour de la justice la fantanw n'o bɛ minɛ o de kan ka taa fɔ assemblée kɔnɔ mais minisiri baarakɛden n'ale bɛ minɛ nka ca ale kan ka minɛ de komi wulu kan ka minɛ komi wulu wa haute cour de la justice k'a ci k'a bɔ yen ka paga kana di député ma ni ministre bɛ minɛ o ka tɛmɛ député ka côté la ni majorité bɛ mɔgɔ min bolo o tigi ka ministre bɛ minɛ ya mais politique do zone yɛrɛ dama de taara sigi o bɛ protéger cogo min na o bɛ lakana cogo min na hali n'o ye kojugu kɛ o sariya de taara sigi an kun na cɛ Kasum Tarawele y'a fɔ IBK nana a tun bɛ Modibo Keyita tile la waati min na IBK nana ka ça veut dire que ka favori di o yɛrɛ ma ka dabiri ka k'u yɛrɛ ta ye bɛ n'i sigi haute cour de la justice kuma in bɛɛ bɛ mun kan Bubu Kasum Bube defani don a b'a dɔn ni Bube minɛna Bubu bɛ minɛ a b'a dɔn ni Bubu minɛna IBK bɛ minɛ ni ninnu bɛɛ minɛna ça veut dire que mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ k'ale balo o bɛɛ bɛ minɛ o de filɛ nin k'u ka tɛmɛ sariya ka bolo kan sariya ko tɛ nin na dɛ n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ tɛmɛ sariya ka bolo kan n'i m'a kɛ ka ɲɛ i ku bɛ taa kaso la komi wulu bɛ taa cogo min na o de bɛ assemblée wele o ko kan l'article 15 alinéa 1 à alinéa 2 lorsqu'un ministre est susceptible d'être inculpé à raison de faits qualifiés de crime ou délit commis dans l'exercice des fonctions, le procureur de la République compétent transmet le dossier au procureur général près la Cour suprême chargé de l'acheminer au président de l'Assemblée nationale. Ni ministre bisigi kelembe ka be se ka nomine ko la komi n'a bɛ jate ko crime walima délit a ye mun kɛ wagati min na k'a to baara la procureur de la République min n'o kan ka nomine o bɛ a papier o bisigi papier ta k'a di procureur général ma et procureur général walasa o ka a latɛmɛ k'a se Assemblée nationale ma chargé de l'acheminer bɛɛ ka dictionnaire daminɛ acheminer kɔrɔ ye wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ wulu bɛ bo fara sugu bɛ jɔ wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ wulu bɛ bo fara sugu bɛ jɔ i bɛ bo fara ka dɛsɛ a simine a samana a donna ta bɔra ta on s'en fout on s'en bat le cul assemblée bɛ yen n'assemblée tɛ an bɛ sigi de ko fɔ n'assemblée nana ni e tɛ ala jugu ye zon dɛmɛbaga zon ni e tɛ zon ye e bɛ taa assemblée ko fɔ anw ye an mago bɛ assemblée la an mago bɛ zon minɛli de la 90% a si ko ka mago tɛ assemblée la u mago tɛ haute cour de la justice la a ka minɛ dɔrɔn ka kari a kɔnɔ sariya bɛ tɛmɛ o kan n ko sariya ye peuple de 100% bɛɛ ko k'u ka minɛ 100% minɛli jara bɛɛ ye 100% u mana minɛ cogo o cogo la a ka di u ye. Mais c'est ça le charia, c'est ça la loi. Haute cour de la justice, mɔgɔ de ma k'a ye. Député mɔgɔ de ma député kɛ député ye. Ani olu jama fanba bɛɛ ko ninnu mana minɛ cogo o cogo k'olu sɔnna n'a ye. E bɛ bo fara ka taa min? Wulumuso, politicien ka sunguruba. Ala ka hinɛ Sumala Sise la, o ye wari d'a ma, a y'o digi a kɔnɔ. Bubu Sise ka wulumuso. Arasa bɛ komi wulumuso. Ni wulumuso nɛgɛ wulila. A dafɛ dugu ça veut dire que diɲɛ wulukɛ bɛɛ bɛ na bɛɛ bɛ passe-partout k'a la bɛɛ bɛ turu k'a la bɛɛ b'a gosi ka tɛmɛ ni wulumuso nɛgɛ wulila i y'a faamuya b'a la dafɛ dugu jamana c'est à dire dugu fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ bɛ na ani dugu wulumuso bɛ dugu min yɛrɛ la a wulucɛ n'u y'u bɛɛ ye wulumuso kelen kɔ rasa bɛ ten de politicien fɛn fɛn faso nafolo suɲɛ bɛɛ ye kɛli k'a la ka tɛmɛ bɛɛ y'a sen fila kɔnɔ bɛɛ y'a san bɛɛ y'a kɛ a sago ye. Était là. On s'en fout de l'Assemblée, on s'en fout de haute cour de la justice, on s'en fout à ka mineta, à kana mineta, on s'en bat le cul. A bena bema, a jara beye, ben nisonjalen do, parce que halala don, sous les eaux minelibe ka bo au lieu de da kono. Moro munu ka juguni yada agaliye, moro munu ka juguni Amadou Goufaye, Mali jugu folo.
ni olu minɛna bɛɛ bɛ nisɔndiya a tɛmɛna ye a ma tɛmɛ ye a donna ta a bɔra ta olu mago si t'a la u ka minɛ u ka don kaso la faso hɔrɔndenw n'u mana minɛ cogo cogo a bɛ bɛn olu ma mɛ taa ɲini na hɔrɔnkolo n'a ye dɔrɔgu ta hali a tɛ miiri conseil t'a la dɛmɛbaga t'a la mɔgɔ t'a kɔ min bɛ se k'a bilasira a bɛ kelenna taga la a kelenna tagama i laban bɛ sa hali mɔgɔ tɛ bɔ a kalama i laban bɛ taa bi dingɛ kɔnɔ hali mɔgɔ tɛ se k'i labɔ race batch di sa combat c'est fini pour toi Boubou Cissé pemi wari min d'i ma Boubou Cissé coronavirus wari min d'i ma t'a dun Sénégali dangaden Boubé ye sucette kelen feere 7000 o ka ɲɛ hein Boubé ye et comment ça s'appelle blindé au carton Boubou yo feere o ka ɲɛ Boubou yo wari suɲɛ o ka ɲɛ race batch c'est fini pour toi mon frère i kan ka kuma olu de kan tiɲɛni munnu kɛra i kan ka kuma olu de kan Buye ko an ka sɔrɔsiw dɛmɛ i kan ka kuma olu de kan zow minɛna bɛɛ kɔntannen don Kasum Traoré n'a ka ko bɛɛ hali a su ka fisa ne ye ɲɛnama ye Kasum Traoré hali a su ka fisa ne ye ɲɛnama ye hɔrɔnkolo bilakoro fara 3 ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ dangaden alakali k'a di procureur général ma et procureur général walasa o ka a latɛmɛ ka se assemblée nationale ma chargé de l'acheminer bɛɛ ka dictionnaire daminɛ acheminer kɔrɔ ye k'a latɛmɛ ni ministre bɛ commune 3 la n'a bɛ commune 4 la a bɛ commune 5 la ni commune kɛra ye a bɛ commune 6 ni commune kɛra ye ni procureur Touré ko a bɛ ministre dɔ nɔ minɛ a b'o papier ci procureur général ma procureur général de b'o bila ka taga assemblée la chargé de l'acheminer article 15 alinéa 2 article 16 code la mise en accusation est votée sous forme de résolution par l'Assemblée nationale. Le fait que les barres absent au bec, halabese ka mandat da ministre mi nom nelendo. Dès sa première réunion, aux commissions Koulouga réunion follow, la commission d'instruction confirme. Mba joya vidéo kana djenya parce que beya famille en 2017 a kuma na chukum na nyokala. A kuma na bi kuma mbe kumbe minka. Monsieur le procureur vérificateur général de Cour suprême a bɔra kɛ e de dɔgɔya i ka baara k'ale bɛna o fɔ e ye rasa nɔ kan ka minɛ kan ka taa kaso la kelen a bɔra fana k'a fɔ k'i binna Bube y'i kan vérificateur général rasa nɔ kan ka minɛ i y'i ka baara kɛ rasa ka kuma a bɛɛ bo fɔra fɛn fɛn na k'a bɛɛ f'u ye en global détail tɛ min na a ka kuma bɛɛ de k'i binna Bube y'i kan parce que a minɛna minɛ cogo min na k'o tɛ minɛ cogo ye monsieur le procureur vérificateur général de Cour suprême rasa ka kuma bɛɛ bɛ nin de kan kana taa ɲini yɔrɔ si ko député tɛ assemblée kɔnɔ ko Bube man ka minɛ nin cogo la ko haute cour de la justice ko tɛ yen ko Bube man ka minɛ nin cogo la cela veut dire que rasa ka laɲini ye min ye a tɛ se ka bɔ a da baara kɔnɔ dɔrɔn sinon kuma bɛ min kan a bɛ ka min fɔ i ma procureur général k'i binna Bube kan rasa ka kuma b'o de kan mais fɛn dɔnnaw kodɔnnaw de b'o o ye saga t'a ye dɛ kuma in bɛɛ bɛ nin de kan haute cour de assemblée wo nin bɛɛ kuma kun bɛ mun de kan a ka laɲini ye min ye procureur binna Bube yi kan a bɛ k'o de fɔ ta o de la a b'a munumunu nin bɛ yen nin tɛ yen nin bɛ yen nin tɛ yen a man ka minɛ komi mɔgɔ tɔw bɛ minɛ cogo min na a man ka kɛ tan a man ka kɛ tan on s'en fout procureur a ye e de dɔgɔya k'a f'u ye k'i t'i ka baara dɔn k'i kɛ i n'a komi fɛn dɔnbali k'i kɛ i n'a komi zon k'i kɛ i n'a komi bɛngalikɛla a ye i dɔgɔya tous les côtés monsieur le procureur a ko an ka rasta nɔ minɛ ka don kaso la 25 ans de prison n'a kɛra an bɛɛ bɛ lafiya sisan parce que dangaden don a ka kuma bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ video in ka jan mais ni mɔgɔ min bɛ ko faamuya rasta ka kuma bɛɛ bɛ nin de kan procureur binna Bube kan o y'a minɛ o ma minɛ sariya kɔnɔ k'u kɛ i n'a komi mɔgɔ jugu k'u kɛ i n'a komi o ma baara kɛ sariya kan k'u kɛ i n'a fɔ komi cela veut dire que bingalikɛlaw a ka kuma bɛɛ bɛ nin de kan c'est pour cela que n tɛ fɛ k'a tɔ jouer ni ko i b'a jouer a bɛ janya mais a ka laɲini bɛɛ ye nin de parce que ale bolo Bube minɛna ta o tɛ sariya ye ale bolo Bube minɛna ta o ye bingali ye ale bolo Bube minɛna ta
parce que ni Boubé défend dɔrɔn ka Boubé dɛmɛ dɔrɔn ka Boubé défend Boubé ka wari b'a kɔnɔ Bubu ka wari b'a kɔnɔ Ibeka ka wari b'a kɔnɔ Karim Keta ka wari b'a kɔnɔ ni Boubé minɛna mɔgɔ si tɛ min tɛ minɛ o jɔyɔrɔ b'a la o hami b'a la o siran b'a la fo que a kana dɔ fɔ anw ye mais comme dɔrɔgu mina don lagalagatɔ don n'a tun b'a kalama a ka émission na a y'a kɛ mercredi tɛmɛnen ça veut dire que n'a tun bɛ ko kalama hali a kana émission yɛrɛ kɛ parce que a ka émission bɛ wolo min na ka sɔrɔ lataga tun a ka parce que argument tun t'a bolo foyi foyi tun t'a bolo Boubé ye susɛti kelen suɲa i ma kuma o kan don ni e tun ye Boubé ni e tun ye hɔrɔn ye depuis a fɔra ko Boubé nɔ bɛ minɛ e tun kan ka i ka grand dossier kɛ de ni Boubé bɛ minɛ alhamdulillah parce que an k'a ye Mali kɔnɔ mɔgɔ kelen min ye susɛti kelen feere 7000 ka sɔrɔdasiw ka wari dun Arasa yɛrɛ ko Boubé bɛ poison don mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛ se ka mɔgɔw faga fanga nɔfɛ ko Boubé bɛ sɔn ko bɛɛ ma bon ni duwawuden fana tun don a fa fana y'a fɔ ko Boubé de tun bɛ marifa feere kɔrɔn fɛ ko Boubé de fila ni dɔgɔnɔw bila ɲɔgɔn na ni duwawuden tun don ni nin tun b'a fa bonya n'a tun b'a ba bonya bon Arasa tun bɛ se ka fa défendre nin stratégie ninnu fɛ ça veut dire que maliden ça veut dire que a tun bɛ se ka bɔ nin yɔrɔ in na quoi Arasa tun bɛ se ka sauver nin yɔrɔ sugu ninnu na Boubé bɛ a yɛrɛ b'a dɔn ko Boubé bɛ na minɛ dɔrɔn a tun bɛ nin sigi non procureur bɛ na min kɛ baara ɲuman don parce que Boubé de an ka sɔrɔdasiw lase saya ma ne yɛrɛ fa ani Bacile y'a fɔ k'a tun bɛ marifa feere mɔgɔ ma ça veut dire mɔgɔ minnu ta tiɲɛtɔ la Arasa tun kan k'i jɔ de parce que ninnu bɛɛ bɛ taa kaso la hali an k'a kɛ u ka wari di e ma mais nin ko sugu ninnu i b'i jɔ de ka tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔdenw dɔw na fɛn i ka côté la a tɛ yen danga de b'a kɔ dangaden don danga de b'a kɔ dangaden don e bɛ taa kaso la hali a tɛ mɛn procureur y'a dɔgɔya i ko k'a tɛ se baara la i ko bingalikɛla don i ko a ma Boubé minɛ sariya kɔnɔ monsieur le procureur kunturu procureur vérificateur général de cour suprême o bɛ se ka na kuma télé la cogo jumɛn ni tiɲɛ t'a bolo o bɛ se ka na kuma cogo jumɛn ni Boubé Arasa e bɛ taa kaso la c'est fini pour toi mon petit n bɛ aw bila yan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Mohamed Mayiga an ka foli bi ye ka an fa fo Imam Diko an bɛ hɛrɛ fɛn fɛn kɔnɔ bi an bɛ ça veut dire que an bɛ content fɛn fɛn kɔnɔ bi an bɛ sewa fɛn fɛn kɔnɔ bi grâce à nin cɛkɔrɔba in Imam Diko n'ale tun tɛ i bɛ ka ta bila cɛ si ye ni Boubé tun ko k'a bɛ jama labɔ ko i bɛ ka bɔ yen a tun bɛ Boubé in minɛ ni Kajim tun ko k'a bɛ jama labɔ ko mɔgɔw ka taa sɛbɛnni kɔrɔ a tun b'u bɛɛ faga mais grâce à Imam Diko ye jama labɔ IBK bɛ siran Diko ɲɛ Diko ye mɔgɔ barikama de Diko ye alamɔgɔ de grâce à Diko Mali bɛ sira ɲuman kan sira ɲuman grâce à Diko Imam Diko fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ni baara ɲuman don ni lafiya don grâce à Imam Diko président tɛ wuli Afrique ten dɛ président Cameroun président filɛ a tagamatɔ n'a tɛ ɲini ka bin a tagamatɔ a bɛ bo fara a banna ka fanga bila Alpha Condé Guinée 3 mandats fo Tikenja yɛrɛ ko Alpha Condé devient fou à bas le 3e mandat Côte d'Ivoire Alassane Dramane Dabara y'a fɔ k'ale tɛ mandat 3nan ɲini ko n'ale ka fanga banna ko y'a banni k'ale kɔrɔla ko a sɛgɛnna ko jamana mara ma nɔgɔ a tilara ka nata tuguni ka fanga ta ni Diko tun tɛ IBK tun bɛ 3e mandat kɛ a tun bɛ sa kɔnɔ Ala de b'o dɔn a bɛ dɛsɛ kɔnɔ Ala de b'o dɔn mais ni Diko tun tɛ a tun bɛ 3e mandat kɛ an kunna a tun bɛ tila tuguni a tagatɔla a b'a di Karim Keita ma ni Diko tun tɛ a tun b'a kɛ parce que mɔgɔ si tun tɛ se ka bali Mali kɔnɔ ni Diko tɛ an bɛ ne yɛrɛ fa fo mon père national Diko denkɛ fɔlɔ Aras Balayira ne don k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye Ala k'i mi an kɔrɔ Ala ka ni jugu ntanya mɛn Ala ka ni juguw se i la Imam Diko le sage an bɛ hɛrɛ fɛn fɛn kɔnɔ bi an bɛ lafiya fɛn fɛn kɔnɔ bi an bɛ kunkɔrɔta fɛn fɛn kɔnɔ bi grâce à Imam Diko cɛkɔrɔba ka bɔ tile kɔrɔ ka bɔ san kɔrɔ ka bɔ fiɲɛ kɔrɔ ka bɔ nɛnɛ kɔrɔ ka t'i jɔ a sen kan jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye min ye k'u dɛmɛ jamana kɔnɔdenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na k'o kɛlɛ kɛ cɛkɔrɔba
n'a bɔra ka so depuis 7 heures fo 20 heures fo a sen bɛɛ b'a dimi a bɛ jɔ fɛn kan ka kuma ka mɔgɔw la sabali kɛlɛ in a banna déjà Imam Dicko an b'i fo procureur tun bɛ yen u ma wuli u ma zo minɛ ministres tun bɛ yen u ma wuli u ma zo minɛ députés tun bɛ assemblée kɔnɔ u ma deli ka zo minɛ haute cour de la justice tun bɛ yen u ma pas paga grâce à Imam Dicko le sage waraba an b'i kɔ fo saya ni ma ala bila ala t'i bila ni ma anw fantanw bila anw t'i bila anw tɛ wari kɔ an tɛ sanu kɔ an tɛ jama kɔ an tɛ lulu kɔ an bɛ ala ka tiɲɛ de kɔ bɛɛ bɛ lafiya cogo min na an bɛ k'o kɛlɛ de kɛ bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na an bɛ k'o kɛlɛ de kɛ o ye anw ta ye a banna a mɛnna ça veut dire que o dɔrɔn de ye anw ta ye cɛkɔrɔba ɲuman k'i fo mon père national bɛɛ ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ɲɛ procureur minnu fana bɛ yen an b'aw kɔ fo saya procureur ɲumanw don zuzu ɲumanw don mamadu kasɔnkɛ hɔrɔn don maliki kulubali hɔrɔn don procureur général de haute cour comment ça s'appelle cour suprême n'o ye Timbo hɔrɔn don silamɛ don hali ni y'a baga b'i ye i b'a dɔn ko silamɛ don an b'aw kɔ fo saya wa an b'aw dɛmɛ n'a ye baara ɲuman kɛ an bɛ kɛ aw fɛ n'a ye jamana kɔnɔdenw ça veut dire que k'u jigi tugu an bɛ kɛ aw fɛ jamana kɔnɔdenw ka nafolo n'a y'a lakana k'a kɔlɔsi ka tiɲɛnikɛlaw minɛ an bɛ kɛ aw fɛ zuzuw aw bɛ baara ɲuman min kan k'a kɛ aw bɛ cɛsiri min kan k'a kɛ aw kana aw kɔfilɛ fanga bɛ jamana kɔnɔden de la peuple de bɛ se ka président bɔ yen peuple de bɛ se ka zuzu bɔ yen peuple de bɛ se ka ministre bɔ yen peuple de bɛ se ka assemblée ci peuple de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye olu sago kɛ olu bɛ kɛ aw fɛ a y'aw tile sira ka ɲi volume ka ɲi baara tacogo ka ɲi bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ sewalen don a y'a sama fɔ a dan a ye IBK wele jamana kaye b'a bolo a yɛrɛ da de y'a fɔ a bɛ IBK wele jamana kaye b'a bolo n'a ye wari suɲɛ a ka taa fɔnɔ kaso la yen n'a ye jamana ci a k'a si kɛ kaso la yen n'a ye ça veut dire que mɔgɔ si tɛ to yen tolérance zéro bɛɛ ka minɛ ka bɛɛ digi a kɔnɔ jamana bɛ jɔ ten de n bɛ aw bila yan video janyana ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu bɛ an ka video ka aimer ka commenter n ka foli belebeleba b'aw ye a bɛ n ka video partager juguw bɛ an senkɔrɔ an ka pagew u bɛ an ka compte u bɛ k'u minɛ n'i ka compte minɛna i ka page fanga bɛ dɔgɔya parce que compte o ye sipasema de ne ka compte minɛna sa bientôt a bɛ ɲini ka se kalo 1 ma mais mun de b'a to ni video bɛ taa yɔrɔ jan aw b'a partager combien de fois a b'a partager ka taa dɔrɔn o ye n ka compte minɛ o ye n ye compte filanan min fana créer sa u bɛ k'o fana signaler parce que anw b'u nin kan de an b'u dɔn jugu sagow don an b'u dɔn zonw don an b'u dɔn kafiriw don an b'u dɔn ko hɔrɔnkolonw don an b'u nin kan su ni tile aras balayira dani de Paris n'i taara u ka whatsapp groupe kɔnɔ anw de tɔgɔ b'u da kɔnɔ hali n'an sɔgɔsɔgɔra an yɛrɛ ka groupe kɔnɔ o b'o kumakanw ta o b'o t'u monter kuma min ye kuma ɲuman ye kuma min tɛ kuma jugu ye o b'a bɛɛ lajɛlen monter tellement k'u dɛsɛra anw y'u kɔnɔna fili o ma solution sɔrɔ anw na voilà fɛn min fana bɛ fanga di anw ma o ye partager de ne ka compte filɛ nin ye mɔgɔ hakɛ min tun abonnenen b'a kan mɔgɔ hakɛ min tun ye n ka ami ye o y'o bɛɛ de bɔ yen compte kura min bɛ n bolo hali ami tɛ se mɔgɔ 800 ma bon dɔ in tun bɛ taa fɔ mɔgɔw b'a jɔ la bon n'u y'o minɛ sisan bon hali mɔgɔ minnu tun bɛ ne ka video ye bon o t'a ye tuguni parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ne wele faye la ko i ye video kɛ dabila sisan wa a kɛra cogo jumɛn ko n bɛ ka video kɛ don o don bon o b'a dabɔ o de kama k'i sen kari i bɛ ça veut dire que ala ye kumada min di a ma n'o ye Facebook ye an bɛ ka Mali jɔ Facebook min sanfɛ Facebook min sababuya la Mali bɛ jɔ maa si tɛ ORTM lajɛ maa si tɛ Mali teleso lajɛ bɛɛ bɛ Facebook de kan a bɛɛ bɛ fɔ yan de wa a bɛ ɲɛnabɔ yan de aw tɛ fɛ an ka kuma yan k'aw bɛɛ lajɛlen fo tanti Kajatu Sakɔnɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn comment ça s'appelle Mati Sila n ka foli b'i ye Zeska Mete k'aw bɛɛ lajɛlen fo Nasira Sakɔ Matu Jawara mɔgɔ fɛn fɛn an ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ hakilina kelen na k'a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya
ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nin sira in foyi t'an bɔ nin kan bilahi nin sira in wari kana dan ka k'i bolo dɛ hali n'i bo kɛra wari ye n'i ye jugu sago den de n'an tuguri ko ala kana hɛrɛ kɛ an ye i kana dan ka kɛ waritigi ye dɛ hali kunsigi ka kɛ wari ye n'i ye hɔrɔnkolon den de n'an tuguri ko ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ma wa an b'a ɲini ala fɛ se tɛ jɔn ye se bɛ ala de an bɛ sira min kan ala k'an to nin sira in kan ala kan'an falen ala kan'an kɛ juguw sago ye n bɛ aw bila merci beaucoup big respect